بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمهضرون سبحان الله أما يصفون إلا عباد الله المخلصين فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صول الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. الحمد لله نجرى قرآن سورة بسوانو ولولانا نافو سورة الصافات هل آية كما أن فلانا ولا ولا كندنا يه أمنا أدمنا أكلينا N'a ka daminɛ kɛ, an bɛ segin a ko kura an ka karamɔgɔba minnu, an ka maakɔrɔba fɔlɔ minnu n'olu de jɔ sahabaw sen na nɔ na, sahabaw ni alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, olu ka sɛgɛn an'u ka ɲɛni an'u ka gɛn ka bɔ dugula min n'o de y'a to silamɛya sera ka kɔrɔta ka fanga sɔrɔ larabu jamanaw la ye. An ka maakɔrɔba fɔlɔ minnu n'olu kɛra an ka birikiden fɔlɔ dabaw fana ye, olu y'u jɔ alakira n'a ka sahabaw nɔ na sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala lazina tabawhum bi ihsan ila yawmi din. Dɔw bɛ wa bɔ, dɔw bɛ bɔ, dɔw bɛ bɛn foromugu ma, o y'ale yɛrɛ ka taa cogo ye. Dɔw bɛ sɛgɛn kɛ, dɔw bɛ sigi a suma na, dɔw bɛ jiri turu, dɔw b'a mɔdun. Ala yɛrɛ ka baara o ye dɛ, o y'a ka sunna to, o tɛ se ka yɛlɛma maa fɛ. Ɔ, n ye sahaba minnu kofɔ nin ye, olu y'o baaraw de kɛ larabu jamana na ye. U mɔdenw n'u tulomasamaw, olu y'a sɔrɔ aa ko nɔgɔyara. An fana ka cɛkɔrɔba fɔlɔ minnu kɛra diinɛ birikiden fɔlɔ dabaw ye an ka jamanaw kɛ yan nɔ, o muntakun fɛntigiw, o kɔlɔsitigiw, o nasitigi ninnu, an b'a fɔ an bɛ segin a kan, olu ka jija an'u dafara ko la, n'olu de ye alakira sen n'a bolo ka baaraw kɛ yan. O de kama ne n'aw bɛ diinɛ baara lafiya la bi. N'o tɛ a kun tɛ kuma n'a k'i bɛ te turu jamana ninnu kɔnɔ, dugu ninnu kɔnɔ, yɔrɔ bɛɛ tun ye boliko ye, yɔrɔ bɛɛ tun ye ɲako ye, yɔrɔ bɛɛ tun ye kɔmɔko ye. Ɔ, minnu y'a kɛ waatiw la, anw filɛ olu ka suma de la nin. O tuma n'an ye o kuranɛ kalan daminɛ k'o diinɛ kuma kofɔ, an tɛ se ka taa ɲɛfɛ f'an ka olu ka kɛwale ɲuman k'o bila kɛnɛ kan fiɲɛ kɛko de ye fɔkɔ ye, anw kun de ye. O tuma ni salatu kɛra ala kira kan sallallahu alaihi wasallam, a bɛ fɔ sahabaw bolokɔrɔ kɛ wa salatu bɛ aw fana kan, ka d'a kan aw ye ala kira sen n'a bolo de ka baara kɛ. Ala kira de ye ciden ye. O n'aw nana ciden ka baara n'a ka kuma fɔ yɔrɔ min, aa, o tuma ni salatu kɛra ala kira kan, i k'a dɔn a ji murumuru bɔn aw kan dɛrɛ. Ni ji bɔnna kunkolo kan, sen ni bolo b'a ta sɔrɔ. Ala kira de ye kunkolo ye. An ka mɔgɔkɔrɔ fɔlɔ ninnu, u jɔyɔrɔ de ye nin, an balimaw. I ka arabu kan mɛn, n'i ka nahu dɔn, n'i ka sɔrɔfu dɔn, o kan'i bila fiyewu k'i bɛ maakɔrɔba fɔlɔ ninnu dɔgɔya. N'i y'o kɛ, o y'i ka yɛrɛ dɔnbaliya ye, o y'i ka jujɔ dɔnbaliya ye. Wa n'i ma jujɔ dɔn, laban tɛ ɲɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka nin faamuya di ani tafsirukɛla bɛɛ lajɛlen ma. Maa maa bɛ tafsiru binakun na bi, a bulon kɔnɔ bi, a sigiyɔrɔ la bi, ne bɛ ka kunnafoni di mɔgɔw ma, n bɛ se a ka ne o e o he, an nana sɔrɔ wa bɔra wa bɔlaw ni ce. An y'a sɔrɔ jiriw tuba tubara ka wuli, jirijiribɔlaw ni ce. Ɔ, ne ne min minɛ foromugu ma, n'a ɲa dɔ kɛ an fana kɔfɛ, dɔw tɛna k'an ye, dɔ tɛna fɔ an ma ɲuman na, dɔ na fɔ an ɲuman na dɛ. Ɔ, ninnu da kɛlen fɔtɔ ye nin ye. Wa cɛkɔrɔba tafsirikɛlaw, a ye nin fɔ dɛ. Misiri minnu bɛ jamanaw kɔnɔ bɛ, ne n'aw nɔ ta dɛ. Cɛkɔrɔba fɔlɔ ninnu nɔ don, kɛko ye fɔkɔ ye. Falamma balaga maahu saya, a ko tumana min na Ismaila, n'o ye Ibrahima den ye, a sera boliboli ye fa nɔfɛ, ni fa b'a bila baara kelen kelenw na. O waati den ko ka di fa ye, o y'a sɔrɔ a bɔra ba n'a kɔrɔ. O waati kelen Ala y'a jira fa la, n'o ye Ibrahima ye, den in kantigɛ n ye fo siɲɛ caman. Ibrahima nana a ye sa nin ko in, nin da ka segin mɛ dɛ. Ɛ n den, i k'a dɔn a jirala n na koyi, kelen tɛ fila tɛ dɛ, k'a fɔ ko n ka i kantigɛ. Masa min ye da, o masa de ye nin jira n na dɛ. O masa in y'a dɔn k'a fɔ ne si sera san 80, den wɛrɛ tɛ fɛ e kɔ, den kelen, den kelen. Ɔ nka a y'i kɔrɔ nin, fanzuru maza tara, n den, e yɛrɛ ko cogo di? Kala ya abati, Ismaila n'a ka denmisɛnninya k'a ko wo, ya abati fa'al ma tumar, ɛ ba, e b'i yamaruya ni fɛn min ye n kala fɛ, ɛɛ o kɛ dɛrɛ. Satajidini, e bɛna ne Ismaila sɔrɔ insha Allah, ni Ala sɔnna a ma, mina sabirina, sabalibaw dɔ ye. N kantigɛ fari, ne jɛnna n'a ye. Masa min ye ne da, n'o de ko ten, o masa de ye ne den ma. O a y'a dɔn n ka di i ye, a y'a dɔn den wɛrɛ ma sɔrɔ i kɔ ne kɔ, wa a y'a dɔn ne bɛ i ni kan. Ɔ nka n'a y'o fɔ ye, ɛ ba, ne kɔni ta ka nɔgɔ a la, a tɔ bɛ e yɛrɛ de bolo. Falamma aslama, tumana min na sa n'u fila bɛɛ sɔnna, watallahu lil jabini, aslama, u fila bɛɛ u yɛrɛ di, u fila bɛɛ jɛnna n'a ye. N kalamɔ kɔni o kama aslama, o kɔrɔ a y'a yɛrɛ di Ala ma fasayi. Al-islam, yɛrɛ di diinɛ, diyagoya t'a la, a ma yɔrɔ ye. Falamma aslama, tuma na den ni fa in ni bɛɛ jɛnna ni Ala ka yamaruya ye, watallahu, o tuma Ibrahim a ye den in da a ten kan, watallahu lil jabini, a ye Ismaila bɔ ka bin k'a da ten kan. Kantigali dabɔra koyi. Si sera san 80 dennin kelen. An balimaw, nin b'i n'a fɔ Ibrahim bɛ ka muru da yɛrɛ kan la nin yɔrɔ la, ka d'a kan ni zali ale ka sa ka nin do tiɲɛ ye, o de ka d'ale bi, o bɛ bangebaa bɛɛ y'o ye. O tuma nin den in wo ni fa in wo, aa a min bɛ min ɲɛ, i k'a dɔn filɛlifɛn dɔ koyi, taasifɛn dɔ dɛ. A jɔra a ka fari k'a sɔrɔ Ala k'a ma fajana bi gulamin halimin, mina denkɛni muɲunen d'a ma. Nana Ibrahim y'a jira Ala, siya kɔrɔtɔra, siya birintira, kolow bɛ ka taa fa dɔw fɛ, pasaw t'u cogo la. Aa n'i ma cɛtala di yan min bɛna diinɛ kumaw fɔ ne kɔfɛ, dɔ kɛra dɛ. Maa tɛ saya na kuma dɔn, e yɛrɛ de b'a dɔn ye. O kuma den di yan, wa den fu ko tɛ koyi. Maa ɲuman yɛrɛ, Ala ma dɔ di yan, Ibrahim den nin ma. Ala ko basharnahu, wa ne Ala ye a ka wele ka ɲa nisɔndiya dakurunya d'a ma, k'a fɔ an ye i lanisɔndiya ni funankɛni halimin, min ni a bɛna kɛ maa muɲunen ye, maa sabalilen ye. Dakurunya gulam, a tulo b'a la sa dɛ, funankɛ kamalenni bamanankanba in na bilankɔrɔ min n'i b'a bila bila i ka ciw la. Ɔ n'i ye a jɛngɛ a bɛ kɛ nin ye bilakoro, nka bilankɔrɔ denmisɛn yɛrɛ dabɔ m'o de kama, karisa n dagana, karisa n dagana. Nka ni arabukan yɛrɛ kolow ta gulamu ni kolo yɔrɔ tɛ se a bɛ taa bɔ kanu dantɛmɛ n'o donna farikolo la. O ka arabukan yɛrɛ kolojɛ la, ni denmisɛn sera ni balikuya nana a la ka musoya jɔ da ala yɛrɛ a fɔ o de waati gulamu. O ye komi a bɛ kolo ani baarakɛdenya a b'o bana fana bɛɛ ta. Komi n'i ye kuranɛ lajɛ, ala ka kira caman bɛ yen, i b'a sɔrɔ a ye gulamu faamu. Nka maa minnu tɛ nin gindo in kalama k'a fɔ a b'a jɛ a tigilama ala kanu, ala ɲɛ bɛ o la a la. Dɔw b'a fɔ k'u bɛ amadiya lagosi, k'a ma ye ko a ka mahadi yɛrɛ tɔgɔ k'a tɔgɔ gulamu wa, ko gulamu kɔrɔ ye a bɛ lagosi yɔrɔ ɲini, nka a t'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka kuranɛ kɔnɔ kiraw lagosi. Ala ka maa ɲuman kelen n'i ko a ma taw, i bɛ taa da, i b'a da maa ɲuman bɛɛ ɲɛ kan. Wa n'i ye kuma kɔn kelen fɔ a ma, i bɛ taa da kuranɛ kɔnɔ maa ɲuman bɛɛ kan. O bɛ nin fɔ ne ye k'a sɔrɔ olu bɛ tila ka taa kuranɛ kalan. A fɔlɔ fɔ Ismaɛl ma ko gulamu. Wa Ismaɛl kelen tɛ, kuranɛ kɔnɔ a fɔra kira caman ma. Yahaya b'o cogo la, a fɔra a ma. Nabila Yusufa fana fɔra fana ma gulamu. O bɛɛ ala yɛrɛ kan ye. Ɛ n'aw ko ahamadu siriba ka tɔgɔ ye gulamu, ko ko a b'o kɛ lagosi ye. Ɔ i ka lagosili bere i y'a ta yɔrɔ ye sa wa. Komi ala kira ala ko kuranɛ kɔnɔ an bɛna s'a ma. Lahalaw lajɛ ka taa fɔ a tɔgɔ ye di. N'a kɛlɛsow i jɔjɔ bɛɛ jɔyɔrɔ i a tɔgɔ di, i jɔlen don saya de kan, lamalama tɛ yen ka sɔfa tɛ sɔfa Ala yɛrɛ jati kama. O kama Baduru kɛlɛ la, mankafuru ye maa min bila ka na, ka na ni an ka bi tile n'a fɔ ko espion, a bɛ n'a ka lahalaw lajɛ ka taa fɔ a tɔgɔ ye di u ka mɔgɔw ye muso u bɛ se ka labɛn min kɛ k'a kɔnɔ n'u nana ye a ka kɛlɛkɛminɛnw walima a ka fɛnw bɛ cogo kuma, u fana kan ka labɛn min kɛ, o bɛ dɔn. A nana sabaw ye, sabaw maa 313. A cɛ seginna ka taa min fɔ, a ko mankaw ma ko tiɲɛ na a ko n ye su de mɛlɛkɛw ka, a tɔgɔ di, sow kan. Mankan ko cogo di? A ko kuma banna koyi, n ye minnu ye a si ne nege t'a la, u ye cogo yɛrɛ bɛ sin k'o fɔ ten, n'an bɛ taa an ka taa, nka ne kɔni ye su ye so de kan, ninnu salen don ka ban. Ɔ kabini ale ye mankanw jigi tigɛ o wa, e min fɔ o de don koyi, maa 313 k'o bɛ ka na maa 1000 kunbɛn. Ɔ o y'a sɔrɔ Ala ye layidu ta u ye, ne de bɛna se d'a ma, a ye taa pati. Ala ka layidu o kuma cɛ y'a fɔ cogo min, u sulama bɛɛ y'a kana de, a taara o min fɔ o tiɲɛ ye dɛ, u nana saya de kan fana. Ɔ Ala kɛra u jɔ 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 cogo min na, aa o kuma wa sɔfa tɛ sɔfa dɛ pati. Ɔ silamɛw kan ka ɲɔgɔn faamu nin cogo la, k'aw bolo don ɲɔgɔn bolo nin cogo la, ka baara kɛ ka don ɲɔgɔn bolo nin cogo la, ka silamɛya sankɔrɔta bila a tɔgɔ ye di a dusukun na nin cogo in de la. O tuma a bɛ k'i n'a fɔ a bɛɛ ka kɛlɛ kelen ye, komi a tɔgɔ di a jɔn bɛ aran kɛlɛ kɛnɛ yɛrɛ kan. Jango bɛ bi min na, min ko a ye wahabiya ye, min ko a ye tijani ye, min ko a ye kadiriya ye, min ko a ye ahmadiya ye, min ko a ye fɛn wɛrɛ ye, bi bɔnɛ, lagosi, tɔɔrɔ, nɛni o min bɛ ka da silamɛya kan, Muhamadu kan, kuranɛ kan, alikaba kan, o kan ka silamɛw ka farafarali bɛɛ bɔ yen, ka badenya tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo, ka wuli k'u jɔ silamɛya yɛrɛ a bɔli kama nin dingɛ na lagosili in na, ka kɛ a tɔgɔ di i komi kogobolo kelen. Ni ko dɔw mana ko dɔw ti dɔw nka ye dɛ, t'a dɔn a kan ka kɛ cogo min yɛrɛ. O kɔni tɛ farafali waati tɛ sisan ye bilen. Bolo ko tɛ koyi, ju yɛrɛ de bɛ ka tigɛ. A tɛ boloko dabila, an ka ju makara. Fazajirati zajira. Ni an ye ni faamuya jɔnjɔn sɔrɔ k'a k'i n'a fɔ an kɛra kulikoro kuma na ko fazajirati zajira, o kuma na ladili kɛbaw Ala ko o kuma na, o kuma na wa a ye ladili kɛ sisan ladili la. Ala ka ɲɔgɔn faamuna lakika ka ban, laɲini ye kelen de ye, la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Alikaba kuranu, an bɛɛ ka laɲini ye kelen ye. O kuma ko ladilikɛbaw ladili la, walima sɔsɔralikɛbaw sɔsɔrali la. Fazajirati zajira. Diɲɛ sera nin waati ma bi, a y'a lajɛ an k'an bolo don ɲɔgɔn bolo, bɛɛ k'i ta bila i kɔfɛ, an ka silamɛya ta. Maga kɛ mɛ ju la jiri bolo, a ye jɔ an ka ju magara, i ta in to yen, o dimi bɔ i la, i tɛgɛ di balimakɛ in bolo, a bɛ fa kelen ba kelen, du yɛrɛ b'a fɛ ka ci juguw fɛ. Maga ma ne siyɔrɔ la, o t'a la dɛ, o b'a fɛ ka du yɛrɛ de ci. O ma denw, a wuli a ka bolo don ɲɔgɔn bolo, a ka ɲɔgɔn ladi. Fataliyati zikiran. Kumana Ala kofɔ, Ala wele, a y'o caman kɛ. Ni a y'o kɛ kun, aa, o tuma inna ilahakum lawahidun. Ala fana b'a jira k'a fɔ ale ye masa kelen de ye, setigi don. Awɔ, a tɛ fara fara fɛ, a bɛ bɛn de fɛ, a bɛ kelenya de fɛ. Inna ilahakum lawahidun. I k'a dɔn aw ka ma batota in ma kanunen kelen pewu. Rabbu samawati wal ardi, sankolo ani dugukolo, o dabama de don dɛ, o jɔba de don, o daba don. Wa ma bainahuma, ani fɛn bɛ nin fila ni ɲɔgɔn cɛ, n'i ma fɛn na, n'i da fɛn na, jalan na, kɛnɛ na. Wa rabbul mashariki, tile bɔ waatiw ani tile bin waatiw, ama tile bɔyɔrɔ, o masa don. Waati sera an bɛ an ka maakɔrɔw fo minnu kɛra diinɛ birikiden fɔlɔ dabaw ye dugukolo in kan. Olu sɛgɛnna, olu ɲɛnina, anw nana sɔrɔ u ye tu tigɛ ka ban. Jago ye fɔko ye, anw b'aw de nɔ na. N'an ɲinɛna ko an ye nkalon tigɛ, o man di Ala ye. A ye ɲuman min kɛ, o de fɔ. Fa bɛɛ kun ye kɔmɔtu ye, fa bɛɛ kun ye boli ye. O waati aw de y'a ni di Ala ma. Awɔ, aw de ye Ala kira ka sahabaw ka jɔyɔrɔ ta yan, aw de ye Ala kira sen n'a bolo ka baara kɛ. Salatu b'a ye wa ala lizina tabahum bi ihsani ila yomi dini. N'a ka kɔlɔsi a n'a ka mutakin fɛrɛw, an ka foli b'a ye. Rofana mufasiru, Allahu akbar. Rofana taar'i da sunkalo dɔ kɔnɔ, Abubakar Sanogo taar'i da sunkalo dɔ kɔnɔ. Foli o bɛ Rofana ye, Ala ye siranyɛba. Rofana tero, an ka foli b'a ye. Dumuyakɛ ani Jalo, a ye ɲɔgɔn kanu Ala kama, Rofana y'an kunu ɲɔgɔn na. Subhanallah, dumuyakɛ de don, Fofana tɛ dɛ, dumuya de tɛ yan. Muhammad, Muhammad, wala dumuya ani Jalo. Dumuyakɛ ni sunkalo sera, a tun b'a ka mobili fa sundiga la ka na tafsiru lamɛn. A taatɔ, a b'a sundiga bɔ ka bila ka taa. A ye Amadiya dɔn a kanu Rofana nɔfɛ. Dumuyakɛ Rofana taara, Ala ka hinɛ, Ala ka dayɔrɔ suma. A ma tigɛ ɲɔgɔn na fiyewu, a ma tigɛ ɲɔgɔn na. O fana ka soma, an ka foli b'a ye. Ibrahim Sako Moribabugu mufasiru, an ka foli bɛ yen. An t'a dɔn bɛɛ jamana kɔnɔ, a tɛrɛ bɛ jamana kɔ kan. Telefɔni waati o selen don. Ba wakati i ka foli bɛ yen. Yirimu Sanaba Fofana Muhammad, lamɛnkɛbaa bɛɛ lajɛlen, an bɛɛ ka foli bɛ yen. Minnu bɛ arajo tɛkinisiyɛn la Mali kɔnɔ, Mali kɔkan ani sira wɛrɛw fɛ, minnu bɛ a ka lamɛn, an ka foli bɛ bɛɛ ye. An ka maa minnu banna ɲinan, an ka foli b'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na, an ka dugawu b'u ye. An ka missionnaire Ibrahim Kulubali, a furumuso ɲuman, a den naani na wa a tor'o la ten ko muso kɛlɛ denmisɛnnin. Allahu akbar, balala bɛɛ la, ma tɛ cɛ ma n'a denni bilenmani to ka tɛmɛ ten sɛ. Ala ye se ko la, se wɛrɛ t'an ye sabali kɔ. Ibrahim, an ka dugawu b'i ye. Masa min y'a lajarabili s'i ma, o de y'a da a ka dɔ ye ka tɛmɛ e kan dɛ. A y'a wele ka den bilenmani to. Jɛmakaw, a ka foli bɛ yen ani adamadenya. Mayiga Fofana Jire ani Jadi Fɛndugu Sɛgɛnɛ Kulubali ka foli bɛ yen ani Jadi. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ taaba in na, a ka sabali di missionnaire Ibrahim Kulubali ma, an'an bɛɛ lajɛlen. Ɔ telefɔni tɔgɔ وإنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. O tɛ 14 dafalen, kuranɛ in dafalen de don koyi. A ye langari yɔrɔ Muhamadu la walima kuranɛ in na, n balimakɛ, i b'i yɛrɛ sɛgɛn. N'i n'a dɔn maa bɛnna, a b'i malo kosɛbɛ, ka d'a kan Ala ma kuranɛ dabɔ o kama. Kabini ciden yɛrɛ tɔgɔ dara Muhamadun, n'o de kɔrɔ ye jaga yɔrɔ t'a la, lebu t'a la, i y'a ye filɛ fan fɛ, a sanfɛ, a duguma, a kɛrɛda fɛ, a kɔfɛ, a ɲɛfɛ, kɛlɛ la. Ɔ ne ye fiɲɛ ye, e de ɲɛ man ɲi, o fana bɛ kɛ bana kama. Ne b'a fɔ ko dumuni man di, o y'a sɔrɔ minnu ka kɛnɛ pati, olu bɛ ne ka na ban, nka ne ka bana in kama, ne b'a fɔ ko dumuni man di na kɔnɔ. Ɔ e de man kɛnɛ, nka na in ka di dɛ. Bon, madama Ala ko an ka ciden ma ko Muhamadun, ko banna. Ala k'a fɔ Muhamadu, e ka tila ko fɛn dɔ bɛ yen o man ɲi, o ye nkalon ye, an balimakɛ. O tuma Musa ka dakura nin ni Ismaila aslama u yɛrɛ di Ala ma wa tallahu li jabina a y'a da Kaaba kantigɛ nka a y'a biri a ten kan hinɛ kama kana ɲɛda n ye Musa ka se ka kɛ fari wa nadaynahu an ya Ibrahim Ala ko sa a ko ne Ala ye wele bila he Ibrahim qad saddaqta ruya fɛn min yiral'i la ne ala fɛ aa i y'a tiɲɛtigiya dɛrɛ i y'a wale e ka jɔ a kan ne ala b'o de nɔfɛ nka den joli a sogo ko tɛ o min ka fisa e yɛrɛ bolo i ni ye bi n'e jɔra o kantigɛli kan a kɛra i n'a fɔ nka ninnu fila y'o kɛ dɛrɛ ala ka sɔrɔ k'a gindo yɛrɛ koyi i ni ko tɛ i joli ko tɛ a tɔgɔ ye di a tɔgɔ ye di sogo ko tɛ e ka jɛn n'a ye yen a kɛra sa a ma kɛ o ne b'o de nɔfɛ ne bɛ adamaden dusukun de lajɛ ayiwa ne n'aw wele bɛ ka na yan de dɛ kama sɔlaita ala ibrahima tahiya min bɛ ka kalan fɛ ko dɔ don dɛ wattakhidhu min maqami ibrahima musalla ama y'o fɔra maqami ibrahimiyati silamɛw de wele don ka taa yen muhammad tɛ ale ni cɛ ma da o ye masa yɛrɛ ka latigɛ ye nka kira si tɛ yen ko silamɛw tɛ se k'u kunkolo kɔ i kun u bɛ filankɛ ta n'i ye ka d'a kan a bɛɛ ka nɔɔrɔ sɔrɔ min na o ye muhammad de ye wa anw y'o ka mandenw de ye wattakhidhu min maqami ibrahima musallan nin ye kuranɛ aya de ye munna b'a fɔ musa munna b'a fɔ yahaya munna b'a fɔ dawuda muhammad yɛrɛ ka tɛ dɛ ale ka guri nka ibrahima ɔhɔn ale ka yɛrɛ di nin ala kira ka mɔdenw de kan ka nin faamu n'o kɛra o tuma silamɛya an balimaw kunbɛ cogo t'a la jɔ cogo t'a la wa a bɛ taa de ɔ nka nin fanga bɛ dɔgɔya an na waati caman kazalika a bɛ nin cogo in na najzil muhsinina an bɛ ɲumankɛlaw sara tan de nka an balimaw nin ka kunna dɛ o kama maa maa ye alamaya wele k'a fɔ k'i bɛ diinɛ kɔni kɛ cogo dɔ la a tɔgɔ ye di yɛrɛ di alamabaw ma ye e nɔ na nkalon b'i da kɔnɔ an balima an balimaw ala ko tɛ tulonkɛ dɛ ka wuli ka sin ka tɔn dɔ kɛ ɲɔgɔn kan i bɛ kɔrɔ se ka ye diinɛ ko t'o ye koyi ɛɛ a b'a sɔrɔ i nɔ na jugu o ɲɛ o bɛɛ b'a fɔ a jɔn kala karisa bɛ tan hɔ nka ka sin ka to don k'i fa ka sin ka jɛkulu dɔ sigi k'a fɔ k'i bɛ mankan ci diinɛ na ayi dɛ n bɛ se ka kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna ala kira ka bato cogo bato cogoya cɛ o cɛ k'i bi a bɔ a nɔ na i b'i yɛrɛ lebu diinɛ tɛ zawahiri nama ye f'o de ka faamu maa ɲuman minnu bɛ na umatu muhamadiya kɔnɔ san waa kelen ni kɛmɛ eh, tɔgɔ ye di kɛmɛ naani tɛmɛna bi Maa ɲuman minnu falen falenna n'u ka maa ɲumanya sankolo seereyala ka dugukolo seereyara a kan, a si ma ala kira ka seli cogo ko ka yɛlɛma dɔw la, nin kan ka pɛrɛn, nin man ka pɛrɛn, abada. A ye taa su tigɛ sufɛ, ala abada abada, wa u t'u kunfɛ. N bɛ segin a kan, ala kira kun di kunna dɔw la fiyewu yɛrɛ. Tuma bɛɛ u ɲɛ bɛ ala kira la sallallahu alaihi wasallam. O kama Ibrahim Sigi Abdulaziz Dabakh a ma kalan, nka maa ɲumanya dira a ma ala fɛ. N'i y'a ka kitabu Ibrisi ta, i b'a ye dɔnnibaw tun bɛ na, dɔnnibabaw, naho ni sɔrɔfu ni balaga ni figiw ani kalamu dɔnbaw tun bɛ na ka na a dabɔ kama ka ɲininkali kɛ, a b'a jaabi di. Ɔ jaabi dɔw tun bɛ di, u yɛrɛw b'a ye ee a ye sira bila, a ma kalan o. Nka n'u taara sɛgɛsɛgɛliw daminɛ, i b'a ye a bɛ taa laban a ta in na ye. Ɔ aw ta ye ka gafe wɛrɛ wɛrɛ nin ɲɛ bɛ kotigi yɛrɛ la o. Ya Rasulullah, nin ko in bɛ cogo di? Ala kira b'a jaabi fɔ a ye. N'o nɔɔrɔtigiw tigɛla umatu muhamadiya min kɔnɔ k'aw ka san biw kɛ diɲɛ kɔnɔ ka taa, o maa kelen don, o maa fila tɛ, an bɛ se ka o maa miliyɔnw tɛmɛna umatu muhamadiya kɔnɔ. Ɛ e bɛna bi de k'i kɔnɔ fa to la ka sɔrɔ k'a fɔ ko nin seli cogoya in kuranɛ ma, la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Nɔɔrɔtigi min donna, i y'olu bila min? E hakili la fatɔw kun don wa? Kana t'e kɔnɔ k'u ɲɛkun da ala kira la. O ɲininkali jaabi joli joli de bɛ n'o tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ, nka si ma farati ka d'a kan u ɲɛ bɛ kotigi yɛrɛ la. Ala kira sallallahu alaihi wasallam san 23 kɔnɔ, a ye seli kɛ kɛcogo yɛrɛ yɛrɛ min na, abada nɔgɔ tɛ se ka da o la fiyewu. Ɔ nka ni olu a ka ca la, ni a ka waati surunyana, joli bɛ bɔ a kunkolo la, ɔ nɛ t'o sɔrɔ k'o nɔ. O tɛ joli maa kɛ cogo cogo, ni wulu kɔni b'a sɔrɔ ka nɔ joli, o i taara. Ɔ maliko de bɛ ɲini ka k'o ye sisan. Ka jɛkulu jɛkulu wele ka silamɛya yɛrɛ perepara pirite. U ti miiri k'a fɔ an ka alika yɛrɛ to yen, a fɔ maa ɲuman minnu tɛmɛna o tuma na, olu bɛɛ y'u ɲɛ dugu ni fili in kan wa. Tere u ɲɛ kun tɛ ko la de, tere o tuma na u ta kun ye ala ko la, an ka dɔ kɛ ye ten wa. Tere u ka maa ɲumanya n'u ni ala kuma ɲɔgɔn fɛ, nkalon de don. N'a danna zɔhiri ma, an ka ko ye sa, nka abada diinɛ t'o ye dɛ. Diinɛ yetaw bɛ ye, mɛtaw bɛ mɛn. N'o bɔra silamɛya kɔnɔ, a banna, a kɛra fara ye. Wa silamɛya tɛ fara ye ko kisɛ t'a kɔnɔ dɛ. Ahan, ma se ka se kisɛ ma, a banna. Kabini a fɔra sirata lezina an'amta alayhim, e b'o kalan don o don fatiha kɔnɔ, o kɔrɔ ye di? E jɔ o jɔ, nafila seli, farida seli, jama seli, kelen seli, su seli, juma seli, seliji, seliba seli, dugawu kɛ maa ye, fatiha o fatiha in, ala ko he kun dɔ de bɛ yen, sirata lezina an'amta alayhim. Ala ne karisa, n ka laɲini ye kana magalama to koyi. I ye nɛɛma kɛ minnu ye, n k'o dɔ ye. Nɛɛma jumɛn? Den camantigiya ye nɛɛma ye, nafolotigiya ye nɛɛma ye, faamaya yɛrɛ ye nɛɛma ye, dawulatigiya ye nɛɛma ye. Ɔ maa b'o la min tɛ ala yɛrɛ tɔgɔ fɔ a da la, i y'a dɔn o kɔni ko tɛ o. Han sirata lezina anamta alayhim, e ye nɛɛma kɛ minnu ye. Nɛɛma jumɛn? Ala dɔn, ala kumaɲɔgɔnya, ala teriya, i y'o kɛ minnu ye dɛ, n'u baro bɛ bɔ. N t'a fɛ ka n ta kɛ baroda dama ye, ne tɛ fadensago ye. Ala a ti ban e bolo wa. N yɛrɛ tugura muhamadu muhamadu nɔfɛ kama. Muhamadu nana, a tɔgɔ di, minnu y'a minɛ muhamadu fɛ ka na muhamadu kɔ diɲɛ kɔnɔ, olu olu ka baro bɔra ɲɛna, u y'a minɛ cɛ min fɛ, ne ne yɛrɛ kɛra o kɔfɛmaa ye. O tuma n bɛ fadensagoya cogo di? Ala ko tigitigi b'i sɛbɛ la wa, ne yɛrɛ de y'a fɔ, a y'a fɔ. O kama suratu nisa ye aya 60. ani bi wɔɔrɔ ni joli 96, 69, ɔhɔn, 69nan don. Ala bi kuranɛ ayaw bi ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ suratu fatiha ka nin dakurunya ye. Karamɔgɔkɛ ye suratu nisa aya 69 fɔ tigitigi, o de don. Ala b'a fɔ wa man yuti illaha warrasula, ni maa min n'i ye ne Ala bato, warrasula, ka tugu nin kira in nɔfɛ, rasula ciden, kuranɛ tigi, fa ulaika, o tigilamaw, maa lezina, o ni maaw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ, maa jumɛn? An'ama Allahu alayhim, Ala ye nɛɛma kɛ minnu ye, mina sidiqina, ɛsɛ mina nabiyina. N'i ma nɛɛma minnu fɔra, n'i m'a dɔn, n'i hakili diɲɛ nɛɛma ko don dɛ, ko mina nabiyina, fa ulaika ma lezina an'ama Allahu alayhim mina nabiyina, nabiɲuman minnu n'olu nana mankan ci diɲɛ kɔnɔ ka kɔn Ala kira nani ɲɛ, ka Ala kofɔ, ka cɛkɔrɔba yɛrɛ nako kofɔ, ko cɛkɔrɔba u y'u ka nɛɛma minɛ cɛn fɛ, o ye Muhamadu de ye. N'e fɔra kira o Muhamadu nɔfɛ tuguba ye, o tuma kana a tɔgɔ di, kana fadenya dɛ, a tɔgɔ di, kana faden sagoya. A bɛ yen, u y'a minɛ lasulu fɛ, e da baro m'o lasulu de la, i yɛrɛ k'a ɲini, wa a bɛ ne Ala bolo, a ti ban. Nabi ɲumanya o bɛɛ bɛ sɔrɔ Muhamadu nɔfɛ. Ale de y'a di Ibrahima ma, k'a di Nuhu ma, k'a di Sulemana, a bɛɛ u y'a minɛ ale la. Bɛɛ taari i a tɔgɔ ye di, i ta minɛ ale de fɛ ka na. I ka kan ni min ye, Muhamadu b'o d'i ma, i bɛna diɲɛ kɔnɔ ka waati kɛ. Ala ko n'i m'o sɔrɔ, i ka diɲɛ kanu ni a tɔgɔ ye di, diɲɛ baara wɛrɛw ni ɲɛkɔrɔkow caya kama, o tuma wa sidiqina, i jija kana to sidiqu ka taa k'i to dɛ, sidiqu ka taa k'i to dɛ, tiɲɛtigiw olu bɛ na ɲuman duguma dɔɔni. N'i panna, n'i ma ɲumanya sɔrɔ, Ala ko kana i porokoto ka jigin, kana jigin bololankolon dɛ, toro sidikiya kan. N'i yɛrɛ jitara kojugu, i bɛna bɛn kuma, i sina k'o porokoto. Ala ko a sedisiw ta kana to ka taa k'i to wa suhada ye. N'i y'o fana jɛ sa, aa wa sɔlihina, ɔ ko maa ɲumanya gansan kana to ka taa k'i to dɛ, ka tugu mɔgɔ nɔfɛ e bololankolon ka bɔ. Tiɲɛ na, fadenya t'i la, o kɔni tɛ, o ti kɛ fiyewu. Nin ye suratu nisa ye aya 69nan ye. Surat ne ko i k'a faamu, sirata lezina an'amta alayhim, ka d'a kan bakurunba fɔra suratul fatiha kɔnɔ. Wa suratul fatiha de ye kuranɛ bɛɛ lajɛlen ba ye, aya bɛɛ wolola minnu na dɛ, a tɔgɔ di, aya 7 in, o de ye aya tɔ 6000 in baw ye, a bɛɛ bɔra o de kɔnɔ. Nɔ suratu nisa ye aya nin, n'o ye 69nan ye, ale bɔra aya min kɔnɔ, a ba ye aya min ye suratul fatiha la, nin de don. N bɛ segin a kan, kuranɛ kɔnɔ aya fɛn fɛn bɛ yen, a bɛɛ n'a woloba bɛ fatiha kɔnɔ, a bɛɛ woloba bɛ fatiha kɔnɔ. Nka n'Ala ma nɔɔrɔ d'i ma, i tɛ se k'o y'a kɔnɔ dɛ. Ko nana Ala ye i kunnaja ka nɔɔrɔ d'i ma, kabini i kuranɛ kalan dɔ, i b'a ye nin siga t'a la, nin ba de ye nin, nin ba de ye, e yɛrɛ bɛ sɔmi o la i yɛrɛ ye. O kama, o tuma n'i jɔra Ala ɲɛfɛ, Ala ko fatiha kalan, hali n'i ma sura wɛrɛ kalan, a ɲɛna. E ɲɛ tɛ min n'a kɔnɔ, ne ɲɛ b'o la. O n'i ye ɲɔkisɛ ta, ɔ ɲɔkisɛ in na, n'a ma da k'a falen, ɲɔ dili, a kala, a bulu, ne n'e t'o ye ɲɔkisɛ kɔnɔ koyi. Nka bɛ o ɲɔkisɛ in na dɛ. Nka n'a ma bɔ lahala dɔ la, ne n'e t'a ye, nka masa in ɲɛ b'a la dɛ. O kama a ko a ye fatiha kalan, n'ale aya 7 a y'o kalan ka ban, hali n'i ma kuranɛ aya wɛrɛ kalan, a ɲɛna. Ɔ Cheikh Ahmad Tijani, n'i ye Jawahirul Maani ta, a juzu sani, a furaɲa 126, i b'a ye Cheikh Ahmad Tijani b'a fɔ fa ulaika ma allazina an'ama Allah an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin. A y'a fɔ waati jumɛn? A ko wurudi, wurudi ye wuridu minɛkun yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, a ko a bɛ fatiha kɔnɔ. An taara wurudi minɛ, n taara wurudi minɛ sisan, wurudi minɛ na, o t'a dɔn fɛn min yɛrɛ don. N kɛra mɔgɔ dɔ jɔ diɲɛ nafolo diɲɛ ala tɔgɔ o tɛ o a ko wurudi minɛkun yɛrɛ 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 a bɛ fatiya kɔnɔ k'a yɔrɔ jumɛn a ko sirata allazina an'amta alayhim ala ko yɔrɔ min ala ne tɛ farisogo ye wa n yɛrɛ b'a fɛ ka kɛ nɔɔrɔtigi dɔ de ye koyi i ye nɛɛma kɛ minnu kan kɔni ɔ caman tɛ ne yɛrɛ b'a wɔlɔ la mina nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin komi suratu nisa aya 60 a fɔ cogo min ka tila k'a sɛbɛn ka d'a kan awa maa min ka laɲini tɛ nin ye diinɛ yɛrɛ kɔnɔ a ko fara b'i bolo i tɛ fɛn kalama yɛrɛ o tuma n'i y'a ye n bɛ segin a kan nabila ibrahim ani ismaila u ka lahala ni u ka nɛɛma o ɲɔgɔnna kɛ muhamadu mantɔn ye e ya rasulallah e min ye kow bɛɛ kuntigi ye e yɛrɛ b'a ko ka dɔ ta nɛɛma ɲɔgɔnna kɛ i ka mantɔn ye ani e yɛrɛ ye ɛɛ ya rasulallah anw kun ye filɛ a bɛɛ ɲɛ o bɛɛ minɛ yɔrɔ ye ne yɛrɛ nin fɔ i n'an jigi tigɛ dɛ an ye jigi tigɛ tɛ kuma kɔrɔma de fɔr'i ye kabini ala ko a minɛna aya yɛrɛ min na ko kuma kɔrɔma de b'o kɔnɔ ala kira ka kuma in bɔra aya min kɔnɔ o ko maa minnu ko ko ka kuranɛ dama ta ko taa kana kɛ hadisi la ala kira tɔgɔ kana fɔ est ce que u bɛ diɲɛ yɛrɛ kalama aw ka nin yɔrɔ lajɛ cɛ san 23 k'a ka ko kunna k'a ɲɛfɔ k'a walawala n'a kɛwale ni kumakan ye i k'o tɔgɔ kana fɔ ɔhɔn kuranɛ a bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ e b'a dɔn e ye jɛni ye an balimakɛ ala kira ka kuranɛ jigin ka t'i da so kɔnɔ k'i dogo mɔgɔw la a kɛra ten de wa ayi ni aya in ko suratul ahzabi don inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ala min ye nɛɛma tigi ye nɔɔrɔ tigi ye a ko ne ala ni n ka mɛlɛkɛw i k'a dɔn ne ala ni n ka mɛlɛkɛw mɛlɛkɛw ta ye ka nɔɔrɔw lase ko wa ne ala ni n ka mɛlɛkɛw ko an ka nɔɔrɔ a barika a bɛɛ suuru yɔrɔ ye min ye o ye muhamadu de ye a bɛɛ kɔɲɔ ye muhamadu ye o kɔɲɔya in kama o de ale de y'a po yɔrɔ ye bɛɛ bɛ taa i ta min ale de la ka kɔn anw ka nin waati ɲɛ ciden minnu nana nɔɔrɔma minnu nana a bɛɛ y'a minɛ muhamadu kɔɲɔ in de la ayiwa aw minnu bɛ muhamadu nɔfɛ bi wa a kana fadensagoya dɛ sallu alaihi wasallimu taslima a bɛɛ ye de a ti ban a bɛ suuru a kan maa i da kun yɛrɛ ma dala ba kɛ ne ala de ne ma tɛ ne ta ti ban o kuma na a y'a ɲini a ye barika ɲini a ye nɔɔrɔ ɲini a ye alamaya ɲini a ye kumaɲɔgɔn ɲini muhamadu tugu nɔfɛ a nana n'o de ye wa man yuti llaha wa rasula fa ulaika ma'a allazina an'ama a y'a ɲini a ye barika ɲini a ye nɔɔrɔ ɲini a ye alamaya ɲini a ye kumaɲɔgɔn ɲini muhamadu tugu nɔfɛ a nana n'o de ye wa man yuti llaha wa rasula fa ulaika ma'a allazina an'ama allahu minan nabiyina wa siddiqina sirata allazina an'amta alayhim an'amta alayhim ulaika allazina an'ama allahu minan nabiyina wa siddiqina salihina Cheikh Ahmad Tijani sɔrɔla k'a fɔ tan a ko hɔ suratul fatiha a ko a bɛ min fɔ dɛ a ko wa suratu nisayi aya 60 ye min fɔ a ko olu de ko don koyi ɛɛ wurudi minɛnaw a ma dabɔ tɔgɔ kama a ma dabɔ nafolo lasiralu minnu bɛ nafolo sɔrɔ a ma dabɔ o kama el maqsud al azam babu yɛrɛ o de ye el maqsud al azam min adh-dhikri wurudi kunba yɛrɛ yɛrɛ i ka kɛ ala maa ye ka kumaɲɔgɔnya sɔrɔ i ka teriya sɔrɔ kana kɛ bagan ye ten to dun k'i fa ka sunɔgɔ ka cɛnimuso kɛ baara kɛ n ba ye e ni ala cɛ aa e mɛnna muhamadu nɔfɛ o ma sa a to i ka yeta dɔw ye ka mɛta dɔw mɛn maa o maa tɛ nin kalama diinɛ ko la a dɔn k'a fɔ i bɛ fara la e ciden bɛɛ y'a minɛ cɛ min fɛ o nana ala ka ne n'aw garisigɛ k'o la ɛ o tuma na mun da ciden tɔw y'a nata ko k'u kɛ muhamadu mantɔnw ye n'a y'a sɔrɔ fɛn tɛ muhamadu mandenya kɔnɔ o bɛ kɛ wa Nka suratu fatiha fɔ dɛ. N se a kan bi wurudi minɛna caman, hali mɔgɔdamu tɛ nin kalama yɛrɛ, hali kalifa dɔw tɛ nin kalama. O kama min bɛna ni bonya ye kosɛbɛ, i b'a ye o bɛ taa kɛ mɔgɔdamu ye o fɛ, o tɛ fɛn kalama. Subhanallah, e Ala, ni ne ɲɛ kan ka bɔ i fɛ, a n'a ka nafolo a kɛ fɛn bɛɛ, nka o ka ditani kɛ o kɛ mɔgɔdamu ye. A ye mun, an mun damu ye, mun damu don? E yɛrɛ bɛ a ka fɛn min kɛ, e t'o si dɔn yɛrɛ. O tuma ko bɛɛ turula kun kan. Ɔ, Ala kira ka ɲininka sahabaw fɛ o tuma na ko an bɛ sɔli e kan cogo di? Ala kira yɛrɛ ka sɔrɔ k'a fɔ sa, a y'a fɔ cidenw ka ca dɛ, Musa bɛ yen, Dawuda bɛ yen, Sulemana bɛ yen, Yahaya, Zakariya, maa t'u da dɔn yɛrɛ, ka d'a kan Ala kuranɛ kɔnɔ Muhamadu ciden dɔw de kofɔr'i ye, n ma a bɛɛ kofɔ i ye dɛ, bi ma diɲɛ da. Ɔ, ne n'e bɛ minnu dɔn, olu la belebelebaw. Munna Ala kira sahabaw y'a ɲininka min kɛ ko aya in ko k'an ka sɔlatu kɛ e kan, an b'o kɛ cogo di? N'a fɔra k'i fɔ asalamu aleykum, an b'o dɔn, nka sɔlatu kɛ, Ala kira ko yɛrɛ de ko a nɛnkun in na, qulu, a y'a fɔ allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahim. A ye kuma lajɛ dɛ, sahabaw, a ye ɲininkali kɛ min na, tiɲɛ don dɛ, n'a ma ɲa ko a bɛ sɔli wale kɛ, Ala ye min fɔ nin ye, ka d'a kan kuranɛ bɛ jigi de, Allahu akbar, a kɛwale a n'a kɛcogo, Muhamadu de b'o jira, ale ye hadamaden de ye, wa Ala y'o de fɔ. A ɲɛ tɛ n'a tɛ se ka maga nin na, n bɛ kuma min fɔ, o ye ne kumakan ye, nka a kɛwale ka jira, o ye an ɲɔgɔnna ye, a y'o lajɛ, Muhamadu lajɛ. O kama a y'a to an ɲɛna fo san 23. E ko Muhamadu ka kuma kana fɔ, ayi, tɛ se ka bɔ yen. Ɛ, n'a fɔra e yɛrɛ fa ka a ka du jɔ san bi joli, a bɛ du kɔnɔ, ni don ko ba ko ta ko ayi, kana ba ko tɔgɔ fɔ sa, ne ko du in kɔnɔ de, i kunkolo tɛ yan. O tuma ba tun bɛ dugukolo jukɔrɔ de wa? U ni ba ye su ni tile min kɛ, san joli kɛ ɲɔgɔn kan, e ko ba tɔgɔ kana fɔ, ba ka kuma kana fɔ. O de jɛkulu fana wuli bɛ sisan. Ɔ, nka u ka lamɛn, Ala kira ko a y'a fɔ alahuma sɔli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sɔlaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim. Ko sahabaw, a ye ɲininkali min kɛ, a jaabi filɛ, a y'a fɔ ɛ Ala, an tigi Ala, i ye nɛɛma ni barika min kɛ Ibrahima ye ani Ibrahima kɔlɛ ye, o nɛɛma n'o barika ɲɔgɔnna kɛ Muhamadu ni Muhamadu kɔlɛ ye. Ɔ, dusukasi kuma fɔra, ka d'a kan anw bolo de y'a bɛɛ ye, nka n'e ko ko ka dɔ ta ɲɔgɔnna k'an ye, a kɛra cogo di? Ɛ, aya yɛrɛ la, Ala ko cogo di? Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ne Ala ani n ka mɛlɛkɛw, ne de ye barika de ne yɔrɔ tigɛ, nka an ka nɔɔrɔ ani barika a bɛɛ suyɔrɔ ye Muhamadu ye. Ɔ, n'o don Ala w'o don kuma na, ne ni a yɛrɛ ka faamuyali ta, a kan ka fɔ de, o tuma a ye nɔɔrɔ ɲini Muhamadu fɛ, a ye barika ɲini Muhamadu fɛ. Nka Ala m'a fɔ ten. A ko a ye nɛɛma ni barika, a y'o kɛ Muhamadu kan. Nka hakilima b'a faamu i komi ale yɛrɛ ko a lasuru ale wa a kɔɲɛ de a bi jigin Muhamadu de kan, Muhamadu y'a kɔɲɛ. O tuma na, ɛ, aw silamɛw, a bɛɛ ka dingɛ sen ka bɔ a yɔrɔ la ka na Muhamadu kɔɲɔ in na. O kama a ko a ye sɔlatu kɛ Muhamadu kan. N'i ye dingɛ min sen ka bɔ i yɔrɔ la ka na bila kɔɲɛ in na, ne ka nɛɛma jira, n ka barika jira, ne Muhamadu ye. O tuma na, i ka dingɛ sen a fɛrɛ a n'a dunya, o barika n'o nɔɔrɔ hakɛ na boli ka t'i fa fɛ. N'i yɛrɛ kɛra maa salibaatɔ ye k'a kɛ kɔnɔ jɛni ni pɛnbɛlɛ ten, o nɔɔrɔnin na taa i fa fɛ. O kama Ala kira ko man salla alayhi maratan wahida sallallahu alayhi wa sallam maratan. Ko ye sɔlatukɛlaw, n'a y'a diya a kana kɛ, n'a y'a diya bɛɛ k'i ni a ka sɔlatu foyi ɲɛna Muhamadu ye. Ne ye sɔlatu siɲɛ kelen kɛ ne kan, Ala bi sɔlatu tan kɛ e kan. E t'a dɔn a dabɔra e kama, ne tɛ koyi. Donc aya in bɛ ne n'aw de, Muhamadu tɛ wala ale y'a baju ye ka ban, a b'a minɛ jiri bɛɛ. O kuma kɔrɔ kuma na, Ala ye kuma kɔrɔma de fɔ, a ye bɛɛ ka dingɛ sen ka bɔ yɔrɔ la ka na bila Muhamadu kɔji la, ɛ ɛ tɔgɔ ye di, kɔɲɛ na. N'a kɛra kɔni k'e ka sɔlatu fɛn ye Muhamadu ye, ayi dɛ, n'i ye kelen kɛ, tan bɛ d'i ma Ala fɛ, tan dɔrɔn mɛ a dabɔra jɛni ka Muhamadu don wa. La Muhammadu falen don. A y'a di kiralamɔgɔ minnu ma k'a sɔrɔ a ma na, o tuma na a yɛrɛ nanen a ye nin de fɔ, o tuma wa y'a kɔrɔ ni min ma saliya. Ɔ Burama tɔgɔ ta kun, ɔhɔn, i b'a dɔn k'a fɔ wa tiɲɛ don koyi. Munna ma Musa ta, munna ma Yahaya ta, munna Nuhu ta? Aa Musa ye jetura ni Firawuna kɛra ɲɔgɔn, a y'o kankari. Nabili Isa fana ye kabako caman kɛ, Jakarija. Nka Ala m'o si ta, Muhamadu m'o si ta f'a ko Ibrahima. Munna? Ahan, Nabila Ibrahim fɛn min b'a la n'o tɛ kira tɔw la, n'o b'a ni kira tɔw dafara ka bɔ ɲɔgɔn na, o ye ale ye nabi ɲuman ye, ciden don. A woloden ye nabi ɲuman ye, o ta den y'a ye, o ta den y'a ye, f'a fu f'a fu. Ɔ Ala kira ye o de ta ko a ɲɛ bɛ dɛ, Nabila Ibrahima nɛɛma min kɛra o ye, a y'a fɔ Ala ko nɛɛma de na Muhamadu mantɔn kɔnɔ. A den y'a ye, o ta den y'a ye, o ta den y'a ye. O tuma na ne Muhamadu, Ala ma denkɛ di ne ma, Ala yɛrɛ y'o fɔ n ɲɛna, n tɛna denkɛ d'i ma. O kɔ mɔgɔw na ɲɔgɔn kunkolo foroko bɔ. Ɛ Ala kira yɛrɛ a den, a bɔnna minnu bɛ dugukolo kɔ kan ni musodenw don, musonin a tɔgɔ ye di, o y'a denmusodenw ye. Bi ye ɲɔgɔn kunkolo foro bɛ ɲɛ Hayidara, bɛɛ yɛrɛ b'a fɛ ka t'i cɛ k'i kɛ Hayidara ye k'a sɔrɔ foyi. Ala kira jamu tɛ Hayidara o. Nka a denmuso Fatumata furula Ali ma, Ali ma jamana waraba. Donc dakura Hayidara a kɔrɔ ye jara kolobakari. An ka jara fɛn fɛn a bɛɛ Hayidara, a kɔrɔ de ye ten, Al Hayidara, jara kolobakari. Ɔ o taara ka kɛ fɛn wɛrɛ ye k'a kɛ ka d'a kan Ala kira denmuso, k'a sɔrɔ Ala kira denmuso jamu tɛ Hayidara, Ala kira yɛrɛ tɛ Hayidara ye. I ye Hayidara fɔ Ala kira ma, i y'a dɔgɔya. Ale de bɛ Hayidaraw dilan. Donc dakurunya kelen na Ala ko Muhamadu di denkɛ d'i ma dɛ, nka o n'a ta bɛɛ i denkɛ ka ca ba n'a si ye. A kuma kɔrɔma, ma kana Muhamadu aba ahadi min rijalikum. N t'a kɛ dɛ, Muhamadu denkɛ ka to k'a denkɛ, ayi. O kama a denkɛ bɛɛ fitinin, hali a bɛɛ fitinin su donna musoman nin fana, Ala kira yɛrɛ a bɛɛ don fɔ kelen. Nka o n'a ta bɛɛ, e Muhamadu dɛ, inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar. Jugu ko payi, ɛɛ cɛ in n'a sara a ka ko ma ban, a ye sabali ka waati kɔnɔ, n'a sara o y'a daga bɔlen ne la. Ɛɛ denkɛ tɛ maa min fɛ, denkɛ tɛ, ɛɛ n kala yɛrɛ o fɔ ka ban, an lafiyara. N'a sara o y'a daga bɔlen ne la. Ala ko inna a'tainaka al-kawthara. Ɛɛ Muhamadu, denkɛ hɛrɛmaw ne y'o caman d'i ma. Arabukan la al-kawthar ar-rajul al-kawthar al-kathir al-khair al-kathir, cɛ min ni hɛrɛba caman wula fo de ma arabukan la al-kawthar. O ni alijinɛ so kɔnɔ alijinɛ kawsara fana tɛ kelen ye. Nka ko bɛɛ b'a fɛ ka duman dun, o tuma bɛɛ taara nɔnɔ alijinɛ kawsara de la k'o ji min k'i fa. Heyi, fɛn b'o ɲɛ wala. Ko n ye kawsara d'i ma, n'o ye cɛ hɛrɛma caman. A tuma na e k'i ta kɛ ne Ala barika dalen ye, seli. A ni denkɛ caman dir'i ma, o tuma bagan kan tigɛ sa dɛ, wanhar. Baganw kantigɛ, denkɛ caman di min ma, ka n Ala barika da. Inna shani'aka, i k'a dɔn e Muhamadu jugaba min ko k'i kɔtigɛlen don dɛ, huwal abtaru, ale de ye denkɛ da ye. Ala ye kafiriw jaabi, Muhamadu den ka ca ni ba, denkɛw ka ca ni ba ye, nka a t'a dɔn dɛ. Kuma min fɔra nin ye, o y'aw jama de ala. Nabila Ibrahima ta a wolodenw ye, ma woloden cɛman ni Muhamadu ma, den denmuso de tigɛ nabi ɲuman ye. A de fɔra kama salayita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Burama ta tun ye lemuruba ye ka bɛn u ka du ma ye. Nka Muhamadu kɔ, aa denkɛ caman bɛna falen ye minnu bɛ Muhamadu ɲɛnafin bɔ diɲɛ maaw la. O kama suran kelen kɔnɔ Ala ko annabiyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ko an ye Muhamadu ka sɔrɔ a la ka tɛmɛ maa ma ko la ilaha illallah, farafin n'a farajɛ, a kɔrɔ ma n'a tile ma, ko Muhamadu ka sɔrɔ a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ a sinjiw kan. N'a m'a faamu, a musow y'a baw ye. Maa min muso kɛra i ba ye, o ye mun ye? I fa. Ala ye bɛɛ don Muhamadu ka denya kɔnɔ ruhaniya la tan dɔ ka sɔrɔ ka n'a ɲɛfɔ suratu kawsara la sa ko wa denkɛ caman di ma ma atainaka n y'a di wa kama muhamadu inna shani'aka huwal abtar min ko denkɛ t'i fɛ o tigi de kɔtigɛlen don taa makan kɔnɔ bi abu jahali bɔnnaw bɛ min mugirata bɔnnaw bɛ min tetew hati nka i jɔ fan fɛ ko muhamadu muhamadulakaw bɛ min e bɛ munumunu dɛrɛ a ko u kɔtigɛra ɔ den dɔw bi bɔ fa fɛ a kumacogo a sigicogo a baarakɛ a fɛn bɛɛ bɔ a fɛ fo e min bɛ fa dɔn ka kɔrɔ n'i y'a kumakan mɛn i ja bɛ tigɛ ka d'a kan e b'a dɔn fa sara a mɛnna nka a kumakan mɛnɛ fo i ja bɛ tigɛ walima a ko donna yɛrɛ i ja bɛ tigɛ o denw bɛ bɔ fa fɛ ten o kɔrɔ tɛ ko tɔw ye ɲamɔgɔden ye dɛ ayi o tuma umatu muhamadiya kɔnɔ den minnu bɛna muhamadu ɲɛnafin bɔ diɲɛmaw la ni nɔɔrɔ ani muhamadu ka kɛwalew ye ani ala kumaɲɔgɔnyaw ye olu de kofɔra aya nin kɔnɔ abdulkadir jalani b'o la sɛki tijani b'o la sɛki hamawula b'o la ahmad sirim banba b'o la dɛrɛ o ye minnu bɔra an ka fa fɛ yan minnu bɛ makan ni kɔrɔn cɛ pakistan ninnu na olu fana ka ca olu t'a dɔn ko yankaw fana bɛ yan yɛrɛ muhamadu rasulullah kamalenkɔrɔ a y'a nɔrɔ cɛri bɛɛ kɔrɔ o tuma na burama ta kun a fɛ ala y'a kɛ burama ye cogo min burama woloden mɔden a bɛɛ nabi ɲuman nka a si ma na diinɛ kura ye bɛɛ ka kira n'a ka na ɲuman ka fa ka diinɛ yakubaya muhamadu kɔni nana ni min ye fo ka taa dugukolo meleke la ilaha illallah muhammadu rasulullah kalimatu shahadati la ilaha illallah muhammadu rasulullah sɔla seli kelen zakat sun ani haji foyi tɛ fara n kan foyi tɛ bɔ a la wa a tɛna fɔ bakari rasulullah a tɛna fɔ siyaka rasulullah n ko n'a ta bɛɛ ala kuma ala bɛ kuma jɔn minnu fɛ o caman nana wa kana salamu bila n'a donna seli kɔnɔ a bɛna salamu bila sigili min na a ye salatul ibrahimiya kalan a y'a ɲini ala fɛ kana to nin ka ban an na kana to ninnu ka ban an na o tuma silamɛw yɛrɛ ka duwawu de bɛ na ni maa ɲuman ye ka d'a kan e bɛ seli o seli kɛ i b'a fɔ alahuma sɔli ala muhamadi wa ala ali muhamadi kama sɔlaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid ala ko ɔ i y'a fɔ dɛ ɔ n'a nana i kana ban a la dɛ nka n'a nana an b'an ɲɛ kumu a la kokura an yɛrɛw taa cogo de y'o ye wa imam mahadi y'o duwawu dɔ de ye silamɛw ka duwawu minɛnen de ye gulam mahamadi a duwawu minɛnen dɔ ye siyama tijani ye duwawu minɛnen dɔ ye abdulkadir jilani dɔ ye sɛkɛnɛ hamala an yɛrɛw bɛ duwawu de kɛ ko maa ɲumanw kana ban minnu yɛrɛw yɛlɛ bɛ sin ka ala kira ɲɛnafin bɔ la ten i bɛ sin ka ala kira kasa min o nɔfɛ ten n'o banna diinɛ ko la o kɔrɔ ye ko a tɔ tora fara ye ɔ kun min y'a to ibrahima taara ala fɛ ɛ muhamadu fɛ ko a y'a fɔ i komi a ye nɛɛma ni barika min kɛ ibrahima ye a ma musa ta a ma yakuba ta a ma a tɔgɔ de a ma sulemana ta a ma dawuda ta a ma yahaya ta a ma nuhun ta i k'a dɔn kɔrɔ min b'a la o ye nin de ye ibrahima ta dakurunnen kun don nka ala ko o ye o yɛrɛ woloden ma woloden cɛmanen ma e ta y'a bɛɛ ye farafin farajɛ min nɔrɔtigi b'a bɔ la sababu la wa a bɛɛ bɛ tilen n'i tɔgɔ ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah hayya ala sɔla o tuma wattakhizu min makami ibrahima musalla an b'o fana ye an b'o min makami musa ɔ n'a fɔra hatim bɛ yɔrɔnin bɛ yen ko ibrahima ye jɔ yen ka a tɔgɔ ye di seli walima ani ismaila kelen ka baara ma jɔra yen maa joli bɛ taa maga n'o takhizu don k'o yɔrɔnin ne ko dɔ ye maa joli bɛ taa maga silamɛw la a de fɔra wattakhizu a y'a kɛ de n'a donna fisigima maa joli taara maga wa magan ta u caya kojugu bɛɛ t'i yen sɔrɔ k'i jɔ yɛrɛ ka seli non kuma kɔrɔmaba de bɛ maa k'a fɔ tan nin ye ne n'aw bɛɛ de ko ye yan a fari kana fa a yɛrɛ di a ye jɛ diɲɛ kɔ a yɛrɛ di ala ma maa t'i yɛrɛ di ala ma fiyewu k'a da bɛ k'a da bɛ to k'a da bɛ to ala la da bɛ to i la ninnu filɛ nin ye a jɔra denkɛ kelen ni kantigɛli kan k'a sɔrɔ si sen bɛ san bi kɛ a y'a dɔn wa ne yɛrɛ taara ka ban ala ko burama ɔ i ka jɔ a ka ɲi m'o de nɔfɛ nka ne n'aw don foyi tɛ se ka kɛ ne n'aw donna n'an ma mankan daminɛ Falayi k'a kantigɛ. Ɔ e ko den ka mun ni ala ko ye, nka foyi ti bɔ a bolo. Den ka kɛ alama ye, a yɛrɛ kan ka e ladege cogo min, a ti taa ye. A b'i ladege cogo di? Ɔ k'a don ɲɛgwan fana na, an n'a bi to Ibrahima ye Sara ani Ismaila, Hajara ni Ismaila fitini, a tɔgɔ ye di, ka t'u fili mana kungo, magan kungo la. Ni ala ka yamaruya ye k'a bɛ segin, muso ko a e bɛ sɔn ka taa k'an to kungokolo fanda banda jinda, foyi tɛ kɔnɔ mankan kɔ, i b'an to yan cogo di? Hinɛ bonya kojugu, Ibrahima ma se ka jaabi kɛ, a y'i bolo kɛ tan. Muso y'o faamu, n y'a bila ala de fɛ yen. A ma se ka kuma, n'a kun ka kuma a bɛ ɲɛji bɔ. A y'o min fɔ a kɛra ten o, muso fana jigi ma tigɛ o, a tora taa ka segin la, a bɛ ala wele, taa tan, a bɛ taa tan. Ahan, Ismaila ale tɛ fɛn kalama, fitini don. Ɔ ale bilenmani ni den ɲɛni kɔni bɛ kɛ y'a dɔn, a bɛ sen fila in kɔrɔtɔ, kɔni bɛ bugɔ bugɔ. Ɔ o bugɔ sen tondoli bɛ cun yɔrɔ min, ala ye ji poyi. Ba bɛ taa ka segin la, taa ka segin la, a ɲɛ b'a la ji bɛ yan ka bɔ yan, ko mun? Ɛɛ ɛɛ, o tuma zamzam sa dɛ, poyi dɛrɛ, poyi kana jɔ dɛ, poyi zamzam yɛrɛ kɔrɔ ye ten, poyi poyi. Ɔ nka Ibrahim diɲɛna k'a bila yɔrɔ min, a y'o lajɛ a n'a ba. E k'u tɛ foyi kɛ ala kama, ka tila ka t'i jigi da ala maaw ka lahalaw ka kiyama don, nkalon b'i da kɔnɔ. An balimakɛ, ala ma fɔ ale bolo dɛsɛra, wa ala ma fɔ ko yɛrɛ di ala ma banna. Ala tɛ kabako ye maa si f'a k'a sɔrɔ e yɛrɛ ye kabako kɛ ala kɔrɔ ye, i tɛmɛna i hakɛ kan. Mɔgɔw bɛ tulonkɛ cogo min, e tɛmɛn'o kan. O tɛ ala ka foyi ma cɛ, nka ne na aw ka yɛrɛ di ala ma nkalon don. Ɔ ala ko an na to nkalon la ye, kabako baro na bɔ aw fɛ, nka aw tɛ kabako ye dɛ, ko ne de ye kabako masa ye, ne de ye kabako masa ye, n ta tɛ ban fiyewu. Maa in da kun yɛrɛ ma dala b'a kɛ, nka mi kabako ka minnu ye, n'aw y'o cogo min, a kɛra muso a kɛra cɛ ye, u y'u bɛɛ ni di ne ko ɛɛ ayi dɛ, ne mago t'i ka foyi la, wa n filɛ. So ye kɛnɛ ye, an ka teli kojugu, wa ala tɛ teliya fɛ, maa teli tɛ ala sɔrɔ abada. Lezi ala ɲinina surumani yɛrɛ, misala surumani, e ye karamɔgɔkɛ nin ɲininka ala tɔgɔ bi denmisɛnw ka ala tɔgɔ ko cɛkɔrɔba b'u kalan ala tɔgɔ la k'a fɔ a kɛra tan, i b'a a riyada kɛ kalo 6 ka sɔrɔ ka san kelen k'o k'a kalo la, walama a tɔgɔ ye di, i bɛ san kelen kɛ riyada la, kalo kelen kɔni i b'i jɔ k'o kɛ a tɔgɔ ye di kaluwa fin yɛrɛ la. Nin k'a kɛ tan, k'a kɛ tan, ee a bɛ cɛkɔrɔba ka ala tɔgɔ in minɛ, a bɛ dɔɔnin k'a fɔ ee cɛw ma foyi ye. A fɔra e ɲɛna he i jija san kelen kɛ a riyada la, kana ɲinɛ a kaluwafin kalo 2 walama kalo 3, i bɛ kabako ye. E y'o minɛ kalo 3 dɔ k'o fili ka b'i bolo, a bɛ taa dɔ wɛrɛ minɛ, a dɔ wɛrɛ minɛ, a ta a n'a si tɛ taa bilen. E ko moriya tɛ tiɲɛ ye, ala ko fa de b'i la, e de tɛ tiɲɛ ye. A kan ka tɛmɛ sira fɛ, e tɛmɛn'a fɛ wa? I ye riyada kɛ a kalo joli? I ye kalowa kɛ a tile joli? Ala kira yɛrɛ a tɔgɔ di, a ye tile joli kɛ, su joli kɛ garu hira la ye? Maa tɛ yen, jinɛ jugu ni sa jugu ni a tɔgɔ di den jugu, ala bɛ sɔrɔ fu de, nkalon b'an kɔnɔ dɛ. Ɔ i taara cɛkɔrɔba tɔgɔ cɛ fu, ee ko cɛkɔrɔba ka tɔgɔ ala tɔgɔ man ɲi, e de man ɲi. Ala ka lahala ɲuman si tɛ sɔrɔ teliya teliya la, o man ɲi, nkalon don. Anw yɛrɛ adamadenw ma da ala fɛ o kama, baganw de bɛ ten. Misiden wolola don min, baden wolola don min, sagaden wolola don min, ɲamaden A bɛɛ bi panga puruti kɛ o don ka boli ka fɛn bɛɛ kɛ. Adamaden den san joli e b'a fɛ ka Ala ka sunnatu bɔ an ka o tɔbɛti kɔnɔ k'i bɛ sin ka tu bisimila ka sin ka kɛ alama ye ten, nkalon b'i da kɔnɔ. Sabali dɔlɔki don, wala y'o de fɔ, istanu bi sabiri wa wasala. A ye seli a ka te ka kasi ne ɲɛfɛ ko nka tile kelen ko tɛ kalo ko bi wasala. Sabali a bɛ kɛ ni sabali de ye. N bɛ yen wa ko bɛ n da ye, nka teliyabaatɔ t'a sɔrɔ. O kɔrɔ tɛ lakika bɛ kuranɛ kɔnɔ. Ɛ tuwa de kuranɛ lakika de, wa ni lakikaw de ye, Muhamadu ye lakika de, wa ni lakika de. Ala bɛ yen, a ka foyi ma ban, nka ne ni aw de bannen don. Kisɛ filɛ, ɔ n'Ala yɛrɛ ye waati sera ko tiɲɛ na a kɛra maalankolon ni kabako yɛrɛ da bɛɛ, a bɛ dɔ kɛrɛnkɛrɛn ka tila ka na kurakurali k'an dusukun na. Imam Mahdi nana o de kama. O tigilamaa bɛ na waati min, o fana bɛ na ni nɔɔrɔ ni alamaya nege min, a tɔgɔ ye di, Ala b'o bila a la kuma, o bɛ cɛri dusukun na ka taa. Dusukuntigiw yɛrɛ se t'u yɛrɛ la. I b'a dɔn k'a fɔ Ala ka maa dɔ nanen don. Ale bɛna kuwatu kudusiya dɔ de ye, mɛginatisiya dɔ de ye, a bɛ adamaden dusukun sama ka bɔ diɲɛ ko la ka Ala ko bila kɔnɔ. O tuma a f'u ma fatɔw. Anw cɛ saba ka bɔ yan ka taa Ɛndu jamana na, a kɛra ten de. An kun t'an yɛrɛ bolo. An ye Mahadi ko mɛn an faw fɛ ka tila ka n'a kalan kalanyɔrɔw la. N'a nana, a bɛ kɛ tan, a bɛ tan. Ɔ n'a fɔra a nana, fo a ka dɔn a nana, fo a nana ruhanu kudusiya minɛ, kuwatu kudusiya tɔgɔ di, alamaya fanga min nana f'o ka baara dɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ. O y'a ka Afiriki kɔnɔ diɲɛ bɛɛ kabini maa Mahadi nana, Hadrat Mirza Ghulam Ahmad. Ala y'anw bila ka taama kabako min kɛ, farajɛ m'a kɛ, farafin m'a kɛ. An ko an bɛ san 10 de kɛ sira fɛ, an t'an yɛrɛ bolo yɛrɛ. Kɛlɛ wa, anw sera kɛlɛ ɲɛma tasuma la. O kama an ye kaso kɛ Cadi, ka taa marifa ta Libi, ka taa a tɔgɔ di Siri, ka bɔ yen ka taa Liban front na Palestiniens fɛ. U b'an fɛlɛ, u bɛ kabakoya, sabu u ɲɛ bɛ farifoni, u ɲɛ bɛ fɛn min na, u yɛrɛ dɔn an ta tɛ. O kama entraîneur ko k'a ɲɛ bɛ dɛ ni cɛ saba nin, n'a y'a sɔrɔ o ɲɔgɔnna maa 40 tun bɛ ne bolo, wala an bɛ Israéliens minɛ. Nin bilala a don, arabu denmisɛnw dimina fo k'u ɲɛ bilen. Ala ye fɛn dɔ jira entraîneur la, o bɛ anw yɛrɛ la, nka anw yɛrɛ ɲɛ t'o la yɛrɛ. Anw tɛ anw ye o, nka cɛ min ka ruhaniya kuwatu kudusiya bɛ k'an sama ka nin kabakow kɛ, o kɛra jɔnni jɛra? Larabuw tɛ wa? Anw tun bɛ camp min kɔnɔ, anw maa saba de tun ye selila ye ani muso kelen dumuni tobila. Arabudenw u mako tɛ seli la, o olu hakili la ko ka seli kɛra ka ban. Tɔgɔ ɲuman b'u la, foyi foyi ka kɔnɔ k'an bɛ seli. Ɔ kama ni Ala ka tɛ ka ko dɔw kɛ, Ala bɛ gindow dɔn. N'i da k'i bɛna ah ja yahudiya ni yahudiya bɛ ɲɔgɔn na min kala ka Abudramani tulo b'a la, Sidiki, Ala ka hinɛ o la. An maa saba de tun ye selila ye k'an bɛɛ k'an kuturu bɛɛ, nka farifoni ni muɲɔgɔnya min b'an nɔfɛ, o de ye entraîneur Ali bila ka ba Ali bila k'a fɔ ko ni cɛ saba ni ɲɔgɔn 40 tun b'an bolo, walima 50, an Palestine, an Palestine minɛ. An kun t'an yɛrɛ bolo. N'u cɛ fila ninnu ye muso ni denw to yen, a y'a sɔrɔ ne bɛ san 19. Ala yɛrɛ ko ne minɛ n yɛrɛ la, o tuma an ka taa. Nka an kan ka to yɔrɔ o yɔrɔ, Ala ma sɔn. Fa bɛ tasuma na wa, fa bɛ kɛlɛ tasuma na, fa bɛ kɔgɔji la. Ala y'a fɔ Mamadi aga hamare gulam bel gulamo ke gulamo he. Tasuma ye ne ka Gulam Mahamadu ka jɔn de ye, n ka jɔnw ka jɔn don, o kɔrɔ ye n ka baarakɛdenw ka jɔn don. A ye b'u ɲɛ o ka tɛmɛ. Don min an bɛ taa kɛlɛ kɛnɛ kan, a bɛ taa gurupu gurupu de. O u nana an bɔ k'an latɔmɔ. Sidiki, Ala ka hinɛ na, a ye a ko entraîneur ma k'an tɛ taa ninnu fɛ dɛ, k'anw n'olu sɔrɔ yan. Entraîneur ko tɛ baasi, waati de sera o, an n'olu taara, n'olu ma taa ɲɔgɔn fɛ o, an na taa o, aw ka taa yan fɛ. Olu taara, u sera yɔrɔ min, ani Israɛliyɛnw k'u bombarder ni avion, a bɛɛ kɛ ɲɛna, maa si kelen ma b'olu la. Ɔ, Ala y'a dɔn suw de taatɔ filɛ. Ɲɛnamɔgɔ kana taa u fɛ dɛ. Aw ye n ka cɛ ka maaw ye, n ka laɲini de ye gulamama de ye, ani su tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. O kama a ye an dɔ la kuma n'o ye Sidiki ye wa maa saba in, an kun tɛ ko dɔ bɔ ɲɔgɔn da la. A ye nin fɔ yɔrɔ min, entraîneur k'a ye bɔ yen. Ɲɛ bɛ a kamalen fɛn fɛn na, a bɛɛ tora, hali bi a dɔw bɛ ɲɛkɔrɔ. O kɔfɛ, an yɛrɛ sɔrɔla ka taa front na kalo 2, su ma di, tile ma di, i ka soulier ti bɔ. A bɛ ko waati dɔw aw wo a bɛɛ bɛ don kuluwo de kɔnɔ, kɔntɔ bɛ avion ka bɔ ka da kan, avion tɛ Palestinienw bolo. An ye kalo 2 k'o la. O kɔfɛ, Américains nana a fɔ Israël ye a ka kɛlɛ jɔ. Yahudiyaw, a tɔgɔ di, Faransi fana ko ten, Alimanw fana ko ten, Anglais fana ko ten. Ɔ, u ka alaw y'olu ye. Kabini o kɛra, kɛlɛ jɔ. Anw bɔra, an segira, an ko kɛlɛ ɲɛmaa mun, an y'a dɛmɛ Ala kama, nka i komi kɛlɛ yobo yabara, an bɛ taa fɔ Inde jamana na, a y'a ja ka o tɔgɔ di, visa ɲini an ye. U ye visa ɲini ka dɛsɛ, visa ma sɔrɔ. U maloyalen ko tiɲɛ na, aw yɛrɛw dɛ, tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la, an t'a fɛ ala ka taa. An ye maa sɛbɛya min y'a kɔrɔ, an ni kɛnɛya min y'a kɔrɔ, an yɛrɛ di min y'a la, an t'a fɛ a ka taa. A ye to yen, an bɛ passeport international dilan ka d'a ma. Ni san waati dɔ sera, a bɛ taa kalo 2 ni 3 kɛ diɲɛ jamanaba ninnu na ka segin ka na. Olu t'a dɔn fɛn dɔ de y'an wuli. Ɔ, o maaw fana b'u la yen, dɔw fana b'o la yen ten. U bɛ n ja la, an ko la, ɔ, u ko kuma tiɲɛ na, an ye visa ɲini ka dɛsɛ de koyi. A kɛra maloya ye, nka dolari 404 filɛ, a kɛmɛ a ma kelen kelen bɛɛ. Ayiwa, a kɔni n'a b'a jija, a y'a jija a yɛrɛ ye. Visa ma sɔrɔ, dolari 400 ani avion billet kelen kelen. Anw ko san 10, an bɛn'o de kɛ ka sɔrɔ ka se. Ɛ, nin bɛ kɛ don, o y'a sɔrɔ san 1 ni kalo 5 ja. Ala kɛtɔ ka san 1, san 10 ye, Ala y'a kari kari san 1 ni kalo 5, anw donna. Nka Ala ka sira ni maa tɔ tɛ kelen. Ni Ala kɛtɔ ka ko ɲɛ, i b'a fɔ k'a bɛ k'a cɛ. Don min anw bɛ don kaso la, anw ko o Ala, a filɛ kaso yɛrɛ wa. Ala ko piyan, aw m'a fɔ a bɛ ne fɛ wa? Ɛ, n'i k'i bɛ ne fɛ, o ne ka tulonkɛ ka jugu koyi. Ɛ, an don kaso la piyan. U bɛna dumuni fili an kɔrɔ ye, n'a y'a diya tɛ, kɔngɔ t'i la wa? K'a kɛ minɛn kɔnɔ, i b'a dun. O kama Sidiki Adamu y'an bɔli min fɔ nin fana na, an sabanan n'o ye Abudramani, ale y'a ye ko n'an ma kɛ ni wulu ye, n'an ma kɛ wulu ye, an tɛ sira sɔrɔ. A ja wuluya in de bɛna kɛ kaso la. Seliba kɛra k'an to kaso la yen tile 20 ni kɔ, o dafara. O tuma na, Kadafi dimina ko ka a ka sɔrɔdasiw bɛɛ kɛ segin Libi sisan, ani kuku ni wodɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ. Anw ni sɔrɔdasiw de tun bɛ kaso la ɲɔgɔn fɛ. An bɔra kaso la ten ka sin ka taa taama ka taa don avion kɔnɔ. An ko ɛɛ, avion yɛrɛ kɔnɔ anw wa? Ala ye seko la, avion yɛrɛ wa. Allahu akibaru. Kaso banna, an donna avion kɔnɔ. Kabini anw ka san 10, Ala y'a karikari. Ɔ, tuma min na ninnu ni kɛlɛ yobera Palestine, ni an y'a ɲini fɛ k'an taatɔ ye Inde jamana, k'u ka tɔgɔ di, visa ɲini, u ma visa sɔrɔ. U ye avion billet kelen kelen san ka d'a ma k'a fɔ kuma a ye taa, a ye diya a yɛrɛ ye. Kɔnɔ an ye ko bɛɛ kɛ, u ma visa di. Anw fana t'a dɔn k'a fɔ kojugu b'o la. Anw nisɔndiyara k'a fɔ dolari 404, o filɛ, avion billet kelen kelen. Ɛ, a banna, a ni ce, a ni baraji. A fɔ kun y'aw ye, an kun t'an yɛrɛ bolo wa. Alamaw n'u nana, u bɛ diɲɛ cogo di? U bɛ adamaden dɔw yɛlɛma de fo a ka sɔrɔ ruhaniya b'u la, kuwatu, tɔgɔ di, kudusiya b'u la, min bɛ adamaden sama de ka i ka diɲɛ kanu bɔ i la pewu, ka i kɛ majununu ye, fo mɔgɔw b'a fɔ fatɔ don, fatɔ tɛ. Passeport b'an bolo, a tɔgɔ ye di, dolari 404, an ko a banna. N'i bɛ taa front na, u b'i ka adresse ta, n'i tora yen, u kan ka wari min b'a b'a bila ka na. Anw ye o adresse bɛɛ di ka ban. E komi Ala m'an to kun, o tuma o wari minnu n'o y'o d'an ma, Libi dinari tun b'a la, Siri lira b'a la, Liban dinar, an y'a bɛɛ bɔ ka a tɔgɔ di, a nini larabu denmisɛnw na. A kɛra o kɔnɔ ko fa donna an na, fa t'an na, an tɛ naloma yɛrɛ, nka an ka laɲiniw tɛ kelen ye. Aw ko diɲɛ, an ko Ala ka kɛ Mamadi. U y'an da sɔrɔ avion na ka taa aéroport la. Ala y'a ka baara kɛ, an bɛ se avion, u bɛ escalier bɔ avion da kɔrɔ k'u b'a digi, k'u b'a datugu. Polisi min kan ka papier ɲɛɲini, a dafalen don, a ma dɔn visa visa tɛ, o yɛrɛ de ko a tɔgɔ di, ko a y'a jɔ, passager dɔw bɛ kɔfɛ. Ala yɛrɛ bila n'an ɲɛ ka boli ka taa, anw bolibaatɔ taara don avion kɔnɔ. Allahu akbar. Min kan ka visa de ɲini, Ala ko he, kɛ n ka n ka jɔn ninnu ka baaraden ye, bila u ɲɛ ka t'u bila avion kɔnɔ, i ka nin sigi. Ja maa tɛ don avion kɔnɔ ni visa t'i bolo. Nka Ala ko e min bɛ passeport ɲininkali, e min ye avion ɲininkali kɛlɛba ye, bila u ɲɛ ka taa don. Anw saba taara don k'an ɲɛ ko bon, an fana t'a dɔn ko kojugu yɛrɛ don. O dɔnni kun t'anw na k'a fɔ ma ee Ala b'a dilan kɛ. Nalomaw taara u sigi k'u ɲɛ kɛ piyan. Ala ka fatɔ dɔ a b'u ɲɛ. Avion wulila, an taara jigin Pakistan fajiri da fɛ, an jiginna ka fajiri seli. Ko immigration, an sɔrɔla ka taa yen. Ɔ ko passeport, an ye passeport di. Ko visa bɛ min? An ko visa, visa. Ayi, aw donna, aw kun tɛ avion kɔnɔ, an ko k'o tɛ tiɲɛ ye. Aw donna da jumɛn fɛ? Aw donna da jumɛn? Visa bɛ min? Nalomaw t'a dɔn ka visa ko ye sɛbɛ de ye o. An ko tiɲɛna ma visa sɔrɔ. O k'o tɛ tiɲɛ ye. Wa tiɲɛ de tɛ ko ja ti kɛ. Nka Ala y'a kɛ piyan. Ka d'a kan imam Ala kira ka imam Mahdi ka cɛw don. Ɛ boyi. Visa wa? Visa da bɛ don avion kɔnɔ piyan. Wa an donna piyan, dogo ma k'a la yɛrɛ. Aa, a ko a bɛ kuma caya dɔ ka mɔ he. I y'o ɲininka k'u nana diinɛ ɲɛɲini na. K'i ma fana ko u ye Libi kɛ, u ni Pakistan ni Bangladesh, an bɛɛ tun bɛ don ta la ka wari ɲini waati kɛra yanni sɔrɔsiya cɛ kɔni. A ko tuma n'u nana diinɛ ɲɛɲini de la, kana fɔ i bɛ ninnu ka ko gɛlɛya ka se nin ma, sin ka visa d'u ma. A ye visa tampon sigi sigi ka sɔrɔ k'a fɔ aw bɛ taa dugu jumɛn na? Ahmadiyya jabala, anw m'o fɔ ko rabuwa. Pa pa pa. A ɲɛ bilenna sa, o tuma na kɛlɛ de dabɔra, nka ale ye visa di ka ban. A y'a ta k'a sama k'a sama. O y'a sɔrɔ an bɛ angilɛkan ni tɔgɔ ye arabukan de ɲaami, an t'u ka kan in mɛn. Hali bi iraniyɛn dɔ kuma a kɔrɔ, o ko he, i ɲɛ bɛ dɛ, a ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ ɲɔgɔn juguya min kɛ diinɛ ko la, o ta kun ka n'u sɛgɛrɛ. Farafinw n'o kelen, u bɔ jamana lajɛ fila, u nana diinɛ ɲɛɲini de la. U taara Ahmadiyya fɛ, u taara, i bɛ o juguya ta ka ɲɛsin ninnu ma cogo di? Aa, o kɛlen a magayara kokura. A sɔrɔla ka ko o ye tɔgɔ ye visa wari kan, ee anw nafolotigilama don, dolari 404 olu ka jamana na ye, dolari ka ca n'u ka wari kosɛbɛ. Anw y'o visa wari di k'an ka wari tɔ bila an kun. Sɔrɔ get out, head up, a teliya ka bɔ yan. An ko i ni ce. Ɔ n'i ye nin bɛɛ jate, san 10, Ala y'a kɛ san 1 ni kalo 5. Nka anw t'a dɔn ko kɛra yɛrɛ. Ɔ ni Ala maaw nana diɲɛ kɔnɔ, a bi diɲɛ kanu ni diɲɛ, a b'o jɔsi ka bɔ dusukun na nin cogo in de la. Wala ma nana dɛ, Imam Mahdi nana dɛ. Wa n'an ye ji min k'a tɔ to, Pakistanɛ b'a minɛ k'a min. U y'a dɔn an ye fɛn min kɛ nin ni Ala tɛ, maa tɛ se k'a kɛ. Jazakumullah. O tuma dakurunya kelen na, anw tɛ k'Ala ɲini dɛ. An ka teli kojugu, i bɛ sabali de, n'i yɛrɛ di Ala ma, Ala bɛ kabako jira. An bɛ bi ɲɛ yɛlɛ tile ko maa bɛ don avion kɔnɔ, avion waati an ma den ka don yɛrɛ. Nka Ala ko aw y'a yɛrɛ di ma, a ye lajɛ n bɛ kabako k'a ye piyan, wa a y'a kɛ piyan, wa kan ka gɛlɛn yɔrɔ ni yɔrɔ na, a bɛ sin ka na ni lahala dɔ ye ka an labila. O tuma k'a fɔ Ala ka kabako kun ye kun ye kun tɛ dɛ, hali bi a bɛ yen, nka cɛw bɛ min? Cɛw tɛ yen, a fɔndala cɛw de bɛ yen, a walebaw tɛ yen. Kɔntɛ hali bi Ala tɛgɛ, Ala tɛgɛ jannen don. O tuma jɔ a kan, Ala b'o de nɔfɛ. Kad saddakta ruya, nabila Ibrahim, i jɔra i den kantigɛli min kan tigi tigi tigi, m'o de nɔfɛ. A sogo ko tɛ, a joli ko tɛ, wala inna kazalika najzil muhsinin. K'a bɛn cogo kelen in na, maa minnu mi Ibrahim ka ɲuman ɲɔgɔn ye, k'an b'u sara nin cogo kelen in na. E ka jɔ a kɛli kan, n b'a turu i kɔrɔ. Inna hadha lahu albala'ul mubin. Aa, Ala ko nin lajarabi nin gɛlɛyara sa dɛ, nin juguyara. Ɛ, den kantigali silamɛw bɛ se ka kan ne n'aw de wele mɛ ka taa yan ka i don lajarabilibaw kɔnɔ. Sabali, Ala bɛ a b'a fɛ ka tɔgɔ d'i ma, o kɔni tɛ, a mago t'i la yɛrɛ. Wa fadaynahu bi zibhin azimin, a ko n ye Ismaila kuma bɔ ka bɔ kantigali kɔrɔ ni kantigali fɛnba ye. Bi zibhin azimin, kantigali fɛnba. O kama an bɛ ka layafa min kɛ bi ni nɔ ɲuman ka yɛrɛ di, o de ladegetɔ don kɛrɛnkɛrɛn Ismaila. Ɔ, fa min jɔra a kantigali kan o tuma na, e min ye lahiya tigi ye, a dɔn k'a fɔ Ibrahim tun bɛ nin kɛ don min, a bɛ n'a fɔ a kɛbɛ ka muru da a yɛrɛ kan na. O kama Ala kira ko lahiya kantigɛla bɛɛ lahiya kelen kelen, a bɛɛ ka lahiya bɛ tɛmɛ n'a ye siratu kan, i komi kabajɛgɛrɛw bɛ tɛmɛ cogo min. Ka d'a kan a bɛ n'a fɔ i ye muru da i kan la Ala ye. N'i y'a faamu k'a kɛ dɛ, ni bɛ na, ni bɛ ni bɛ saga in na, ni bɛ ne na Ala, nka e ye nin da de ne ye, ko ni Ala ko sera ne yɛrɛ ni ma, n k'a turu i ko nabila Ibrahim ni Ismaila y'a kɛ cogo min. Ala wa ne jɔlen don o kan, n bɛ saga in kantigɛ n'o ŋaniya ye. O tuma a b'i n'a fɔ i yɛrɛ ni di Ala ma. O tuma yɛrɛ kantigɛ o tɛ dɔɔnin ye dɛ, i bɛ tɛmɛ siratu kan ka yɔrɔ ka yɔrɔ bɛ tɛmɛ cogo min. Ni maa min lahiya kantigɛ k'a dɔn k'a kantigɛ nin cogo in na, o ye Ala kira kan ye sallallahu alaihi wasallam. Ka d'a kan fɛn min b'a kɔrɔ, a y'o de bɔ kɛnɛ kan. O tuma lahiya la min baraji ka bon bɛɛ, o ye ɲaamɛ ye, misi bɛ da o kan. Ɔ, ba ni sagaw bɛ ɲɔgɔn na ye, saga fana bɛ bonya ka tɛmɛ ba kan. Ɔ, saga bɛ da misi kan, ba bɛ da o kan. Ala kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ, a ye mando lajɛ, sɔrɔba ye joli ye, o ka dɔgɔ. O kama a ye saga ta waati caman na, nka a bɛ dɔw yɛrɛ kɔnɔ ko saga de baraji ka bon ɲaamɛ e bɛ ko misi ye. Nkalon b'i da kɔnɔ dɛ. A fɔra bi zubihin azimin, nin kantigɛli fɛnba. O tuma ɲaamɛ de baraji ka ca a bɛɛ ye. O bɔra yen misi, o bɔra yen saga. Nka Ala kira nana saga la ka d'a kan a y'a dɔn k'a fɔ ne ni aw a ka mando la fantan de ka ca. An bɛ se k'an ja ka saga sɔrɔ, an bɛ misi sɔrɔ de. An yɛrɛ bɛ tile min na e ko saga yɛrɛ o sɔrɔ ka di bilen wa? 20,000 ni kɔ. Waa yɛrɛ bi naani. Bɔn e k'a lajɛ, n'i y'a ye cɛkɔrɔba jiginna n'an ye ka na, fantanw bɛɛ bɛ se ka min sɔrɔ a nana o de la. Nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko saga de baraji ka ca ni tɔ ye. La la la, Ala kira a bɛ mando de lajɛ minnu b'a kɔ, u la sɔn caman ye min ye, o kama a b'i yɛrɛ majigin. O tuma i ye ba sɔrɔ, n'i dɛsɛra saga la, i bɛ ba ɲini fiɲɛ, a bɛ minɛ, foyi t'a la. N'i yɛrɛ panna ka taa misi la, ee masha Allah. Ɔ, misi kelen ka ca la, sariya ma 7 bɛ se ka jɛ ale la, wa dɔw yɛrɛ sogo bɛ caya hali saga ta ye. Ɔ, misi kelen la N'a bɛɛ ye 10,000 dama walama 12,000 bila, a bɛ se ka misi belebeleba ɲuman kelen sɔrɔ. Ɔ, nka ne yɛrɛ ko i kelen b'i kɔ da saga la sisan. U taara n'a ye misi sɔngɔ na ni n gafilɛ ko 40,000 misi kelen, 30,000. Subhanallah. Saga an b'o bɔ min? Ni ne ni n'an ye 10,000 dan maa wolonwula, o tɛ waa yɛrɛ 70 ye. N'an ye dɔ fara den dɔ fara wa, i ko an dina a tɔgɔ ye di, 80,000 misi san, an ma wolonwula, an ka baraji b'a nɔ na. Gɛlɛya foyi t'an ka diinɛ kɔnɔ ko ka adamaden ɲɛ coro ka da i kun, o gɛlɛya tɛ yen. N'o nana bɛn a kan ka yɛlɛma cogo min, sariya nana n'o ye. Nka laɲini yɛrɛ in dɛ, adamaden ka jɔ n'i yɛrɛ dili ka ala ma, n'i y'o kɛ, walahi a da to ala la, kuma b'o de nɔfɛ. Nabila Ibrahima ni Ismaila ka yɛrɛ kantigɛ nin dɛ, ka tila k'a fɔ an ye ittakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ka tila k'a fɔ a ye a kana salamu la f'a k'a fɔ Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. O bɛɛ b'a jira n'o kumana k'a fɔ silamɛw Burama ka yɛrɛ di ɲɔgɔn na dɛ, a y'a jija o ka k'a ɲɛnigɛ na baaraw la. N'aw y'o kɛ, ni ala bɛ ɲɛrɛ jira. Nka n'a kɛra da ye k'a fɔ kɛwale la fɛn tɛ yen, ala ko a b'a dogo jeni na forokow ni kabako jira aw la cogo di? Wa tarakna alayhi fil akhirina, ala ko a bɛ nin cogo in na. Nabila Ibrahim Ismail a ka yɛrɛ di, a ko ale y'o dakurunya fɔli ɲuman, a y'o to a kɔfɛ dɛrɛ, fa bɛɛ ni baro na bɔ. Salamun ala Ibrahima, ɔ kisi bɛ Ibrahima kan. Kazalika najzil muhsinina, k'a bɛ nin cogo kelen na minnu ye Ibrahima ka ɲumanya ni yɛrɛ di ni o ta k'o kɛ i jɔyɔrɔ, k'o kɛ i taabolo ye, k'o tuma na ni lahala fana b'i ye ale ala fɛ. Innahu min ibadil mu'minina, i k'a dɔn Ibrahima min bɛ ko fana ko an ka jɔn muminiw dɔ don. Wa basharnahu, an y'a nisɔndiya bi Isiyaka ni Isiyaka ye, o y'a sɔrɔ Ismaila ta in tɛmɛna, ko an tilala ka den wɛrɛ d'a ma n'o Isiyaka ye, o ba ye Sarata de ye. Nabiyan, k'o kɛ na ɲuman mina sɔlihina, maa ɲuman dɔ kɔni. Ka d'a kan Ibrahim si selen san a ye ala deli de ko ko bɛ cogo min ka taa mɛ ni ka ban manden ala ma diya, a m'a fɔ ni musalaha ye dɛ, ka den lagasaga dɔ ta ka di ten ko ayi dɛ, ayi wa diɲɛ den don, ayi dɛ, a y'a bɛɛ fɔ habli mina sɔlihina. Ala ko n y'a mɛn, n ye Ismaila di fɔlɔ, o kama a n'o de bolokola ɲɔgɔn fɛ. Ɔ, den min nana di o kɔfɛ, an b'o de la sa. Wa basharnahu, an tilala k'a lanisɔndiya kora bi Isaka ni den wɛrɛ dili ye a ma, n'o ye Isaka ye. Nabiyan, ko kɛ na mina sɔlihin, maa ɲumanw dɔ ye. Wa barakna alayhi wa ala Isaka, ko Isaka min ko fara ni Isa ko wa an ye barika don Ibrahima na, wa donna Isaka fana na. Isaka ni ale de ye Yakuba ye, Yakuba denw ni a y'olu ko mɛn, a ka cɛ 12 nin, ɔ i ma caya daminɛ ne ye. Wa min zurriyatihima, a ko Ibrahima na ani a bɔnna n'o ye Isaku ye, a denkɛ nin, olu bɔnsɔnw muhsinun, a ko ɲumankɛlabaw b'u la dɛ, wa zalimun li nafsihi, ani yɛrɛ kuntɔɲɔnabaw, mubinun, minnu ka yɛrɛ tɔɲɔ o danbɛ kɛnɛ kan. Nka a bɛɛ ten, ni du kɔni bonyana ka ban, a bɛɛ dɔ b'a la sa dɛ, bɛɛ tɛ se ka kɛ cɔyi ye dɛ. Walakad mananna ala Ibrahima ala Musa, ɔ a ko Ibrahima ka lahala ni o lakalen kɔrɔ ko a ye sa, a ko nɔ ɲuman wɛrɛ bɛ yen ko ni ala ye nɛɛma k'o ye dɛ, o ye jɛni ye ala Musa, ko an ma Musa fana ko mɛn, n ye nɛɛma de k'o kan. O kɔrɔ ye o Musa in fana o ka nɛɛma ani Ibrahima min tɛmɛna o ka nɛɛma nin bɛɛ minɛna Muhamadu fɛ. Wa Haruna, ani Ibrahima tɔgɔ Musa balimakɛ Haruna, ko an ye nɛɛma k'o fana ye koyi, an y'a kɛ nabi ɲuman ye, an y'a kɛ kira ye k'aw ci. Ni ala ta ti ban fiyewu, k'a k'a ɲini u y'a minɛ cɛ fɛ, o de filaw bolo de, o ye de Muhamadu ye. Wa man yuti'i laha wa rasula, a kana faden, a kana faden sagoya fiyewu, a jigi kana tigɛ, a bɛ yen a ti ban, aw de bɛ ban. Wa najjaynahuma, ko Ismail Musa ani Haruna, ko ne ala y'u fila kisi, wa qawmuhuma, n'u ka mɔgɔw, minal karbil azimi, ka bɔ balawuba la. Aw b'a dɔn Musa min ni Firawuna kɛlɛla, a lamɔna Firawuna yɛrɛ ka du kɔnɔ yen. A y'a dɔn fanga min bɛ yen, a y'a dɔn tɔɲɔni min bɛ yen. Ɔ, ko dɔ kɛra ale yɛrɛ bolo, ale bolila. Ala ye cidenya d'a ma. O n'a ta bɛɛ, a ma ɲinɛ a ka ko kɔrɔw ni Firawuna ka tɔɲɔni min bɛ yen. O kama aya wɛrɛw la, a b'a jira ala ala nin ko in, Firawuna tɛ maa sɔnta ye koyi. Ne tɛna se ka ko nin kɛ dɛ. Ɔ, n balimakɛ Haruna, ala o fara n kan, an fila ka cidenya kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko da Firawuna ye maa min ye, ka jugu kojugu. Ala ko i balimakɛ fara i kan, a ye taa, ne ala b'a kɔ. Firawuna tɛ se ka dankari a la. Ala ko n y'u fila kisi an'u ka mɔgɔw ka bɔ lajarabiliba ma. Musa ni Haruna, n'olu ye yahudiyaw ye, u tun bɛ Firawuna bolo jɔnya na. Ɔ, taamasiyɛnw jiralen k'a jira k'a fɔ a maa bɛna bɔ maa ninnu na, han, e ka fanga sababu b'o la dɛ. Taamasiyɛn dunanw ani dɔnnibaaw y'o min da Firawuna tulo kan, o tuma Firawuna kɔni y'a kɛ denkɛ fɛn o fɛn n'o o kɔni wolola banisirakaw la, a b'o faa. N'o kɔni kibaruya donna, i bɛ faa ka bɔ yen. Nka n denmuso don, i bɛ to yen, ka d'a kan denkɛ dɔ de bɛ na fɛrɛ ale ma. Ɔ, n'i y'a mɛn fɛrɛ lamɔ ye balo la, ale t'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ a ka lamɔ a fɛ yen. Maa bɛ se k'ala kɛ ɲɔgɔn, a y'a lajɛ kɛ. Ale bɛ ka taa denw fa fa ni muso min den ye cɛ, a bɛ mɔgɔ bila k'o fa, k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ka den min lamɔ so kɔnɔ yen, o ye ala ka cɛ labɛnta de ye. I y'ala ye, ayi, maa si tɛ se k'a fɔ ko n ye n den ka don ala la la, o tɛ kɛ. Wa nasarnahum, an y'u dɛmɛ. Komi an bɛna se aya wɛrɛw ma, a barow bɛ yen, an b'o to ten. Wa nasarnahum, ko ne ala y'u dɛmɛ. Fakanu humul ghalibina, k'i k'a dɔn se kɛra u ta ye. A yɛrɛ yɛrɛ sura kɛmɛ na tɔgɔ ye kuran sura 37nan, aya 106nan, jɔ kɛra o de la sisan. Suratu sɔfati, aya 106nan. Wa nasarnahum, an ne ala y'u dɛmɛ. Fakanu, o tuma u kɛra humul ghalibina, setigiw ye. Alhamdulillah, an ka cɛba minnu y'an to, n'u ma ɲina sunkalo in ye, ahmadenya yɛrɛ sinsinna min ka so, n'o ye Bɛnka Madu Tarawele fajigila ya Samasunba kɔrɔ. An bɛɛ tun b'a ka dumuni kɛ, wa seli bɛɛ bɛ kɛ Samasunba in kɔrɔ. Bɛnka Madu tun ye maa kɔnɔnandi ye. Bɛnka Madu tɛ dimi, ko bɛɛ bɛ ko a la. Aa, ɲinan san in na, Bɛnka Madu y'an janfa, ala y'a wele. Allahu akbar. A balila an bɛɛ la, nka min y'a da, o de y'a wele dɛ. Bɛnka Madu tun ye hɔrɔn ye. Aw b'a dɔn ko daminɛ, a yɛrɛ b'a lakale, a ko e k'a ɲɛ b'a la dɛ, ko n yɛrɛ kɔni ye n bolo don a kɔrɔ ko n kɔrɔmuso den don, ko ne yɛrɛ ko fa don b'a la. A yɛrɛ b'a lakale an ɲɛna ko kelen ka san sɔrɔ. Ne nana a fɛ Bamakɔ yan, n bɛnkɛ don, n kɔrɔmuso den, a kɔrɔmuso den ye. A ko a tɛ se ka bana, ko n tɛ ale yɛrɛ kɔni ko fa don mɛnna koyi. Ɛ, Madi nana, nka m'a bila a bɛ taa jeni fɛ yen. A ko n fana ye kun don a kɔrɔ ten koyi. O tuma tɔɔrɔ tɛ yen, tɔgɔ tiɲɛ tɛ yen n'a m'o ku adamadenya nɔfɛ. Awɔ, ale de ka sokuru kelennin o kɔnɔ ye Sɔmɔsunba kɔrɔ, adamadenya fɛn bɛɛ tun bɛ yen. An balimaw, nin don bɛ ka bɔ ɲɛ 1987 ka don 88 la, n y'o waatiw de. Hinɛtɔ koba, maɲumatɔ koba. N'a ka dumuni mɔna, an bɛ jɛ k'o kɛ. Bɛnba Mati, bɛnkɛ taara. Ɛɛ Mati, i ye muso ye dɛrɛ, ɲɛ ma kuma maa kɔrɔ. Ɛ n'i ye diinɛma ye, bɛɛ bɛ na, u ma ɲigin maa na. Bɛnkɛ, Ala k'i dayɔrɔ suma, Ala k'i denninw balo. I y'a kɛ Ala ye, k'a fɔ Ala ye, k'a to Ala ye, ka sabali. Misiri min n'an b'o kɔnɔ yan bi, ee o jujɔ de ye ka samatukɔrɔla in ye koyi. Soba minnu bɛ Ahmadiyya bolo Mali kɔnɔ yan bi, ani misiriba wɛrɛ minnu bɛ Ahmadiyya bolo Mali dugukolo kan yan bi, kalanyɔrɔ minnu bɛ yen, arajoso minnu bɛ yen, dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen, ɛɛ bɛnkɛ Madu, nin bɛɛ bɔra e ka samatukɔrɔla in de la. Karamɔgɔya foli b'i ye, Ala k'i kaburu nɔɔrɔ. O waati tun ye, ale tun ye Fajigila alimami de ye. U ka du, Ala ni gɛlɛya kama, ɛ hali koko t'u ni ɲɔgɔn cɛ. Burama Tarawele numéro 1 fa n bɛ k'o de ko fɔ nin. N ka sofɛrikɛ Nuhu Tarawele, o fana wolofa don, n bɛ fa kelen ba kelen. Ni maa kɔrɔ ninnu, ɛɛ alimami kalannen don, ale kɔni, ee ale tun ka jugu bɛnkɛ ye. O bɛɛ fana ye Tarawele ye. O tuma a kɛra i n'a fɔ Ala kira sallallahu alaihi wasallam a bɛnkɛw y'a bisimila Madina cogo min k'u don a kɔrɔ, a kɛra ɲɛ o ɲɛ ma, a bɛɛ na don. Ala ye Mali Ahmadiyya ko de kɛ ten. Bi a bɛ cogo di? Bɛnkɛ taara ɲinan, bɛnkɛ i ni ce. Bɛnkɛ Madu Jawara y'i kɔn, bɛnkɛ Bazumana y'i kɔn, bɛnkɛ tɔgɔ ye di, bɛnkɛ Musa y'i kɔn, bɛnkɛ Bakari y'i kɔn. Allahu akbar. Ni bɛnkɛw taara taara ta ten, a si ma u ɲɛ cɛ ka b'u balimakɛ den kɔrɔ, u balimamuso den kɔrɔ. Ne tɛna foyi kɛ n bɛnkɛw ye k'o b'u sara. Misaka Ala kira ɲɛsumaya kɛra bɛɛ n'a ye cogo min dɛ, Imam Mahdi ka nɔɔrɔ ka n'a ye Mali la yan nɔ, Ala y'a latigɛ ne min ka taa taga na, Ala ye fana jigi da yɔrɔ kɛ ɲɛsuma yɔrɔ ye n bɛnkɛw ye, o ma fori ka bɔ n kɔrɔ. Fasoba la Tamani, n'a fɔ faso dugu Tamani ani Bamakɔ yan, bɛnkɛ Basiaka de bɛ yen dutigiya la bi dɛ. Bɛnkɛ Basiaka, u taara koyi. O y'a sɔrɔ ale fana bɛ kamalenya na, n'ale bɛɛ bɛ taa si kelen na. A fana m'an bila denmisɛn muruti minnu kan ka kɛ diinɛ farafɔlɔ la, an y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. A n'a furumuso ɲumanw, bɛnkɛ Basiaka ka foli bɛ yen. O wale in kɛra tan dɛ. Taabaw taara, minhum man qada nahbahum, u kan ka min kɛ Ala, u y'o k'a ye. An ye bakɔrɔba fo nin yɔrɔ in na, n'ale tun ye faso yɛrɛ Ahmadiyya président ye. Ah bɛnkɛ tɛ nin ye, ni ko bɛnkɛ n bɛ ni bɛnkɛ Basiaka ye sisan. Taabaw taara dɛ, an tɛ wuli k'an jɔ denmisɛnw k'a ye an jɔ ko la, ko k'a fɔ olu fana kan ka wuli ka jɔ. Lamɛnnikɛbaw, ni ne kɛra ɲinan dɛrɛ, Ahmadu yɛrɛ sinsinba, a tɔgɔ ye di, a sinsinna min ka du kɔnɔ Mali kɔnɔ yan, n'o ye bɛnkɛ Madu Tarawele, n ba dɔgɔkɛ. Bɛnkɛ taara ɲinan ka foli d'an ye, nka a ye min kɛ sabali ni muɲu na kabini a fitinin, a t'a dɔn nin bɛɛ bɛrɛ ko ye. A ye ko in ta ni limaniya ni balimaya ye. A sara ne kunna wolo ye dɛ, balimamuso den mana ni fatɔ kan ye. Nka a yɛrɛ ko tiɲɛ tiɲɛ na ko bɛnniya kama, n kɔrɔmuso den don o kama, k'a ye kunkolo ko tɛ, k'ale yɛrɛ kun kama ko fa bɛ na koyi. A tɛ baasi ye, a fɔra Ala ma bɛɛ ma fatɔ. Ɛ Mali dɔnnibaa kalawulu ka larabukan mɛn fo ka taa tɛmɛ larabu ka o fa mɛn jamana min na, e kana k'i bɛ diinɛ ɲɛfɔ ye hati. Don min an bɛ taa Amadu Tumani fɛ yen, Ala ka hinɛ fana na bi, ani bɛnkɛ Madu ani Muhamadu Kuma, an saba de taara ATT ka rencontre la. O y'a sɔrɔ Musa tile la, kaso la don ni préparé min kɛra na ko parti unique wala ma fɛn wɛrɛ tɛ. Ɔ Musa minɛ ne jirala sa, o tuma na association ni fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ sisan. Ne ani bɛnkɛ Madu ani Hamidu Kuma, ma tɛ Hamidu Kuma, a tulo b'a la bi. Anw saba de kɛra cɛbɔ ye ka taa Tumani kunbɛn ɲɔgɔnyara a ka biro la. Certain Berthe, o tun y'a ka conseil technique wa télé conseil, a kɔni o de y'an bisimila. An ma ɲinɛ o kɔ, an tɛ ɲinɛ o kɔ. Nka ɛ malidenw, ne ɲɛ b'aw la, aw tɛ ka Ahmadiyya tariku sɛbɛn. N'an kelekura tuma min, a bɛ sɔrɔ k'a b'a ɲɛɲini. Ɛ o kɛ sɛbɛnnikɛbaliya, o bɛ farafin na dɛrɛ. An tɛ sɛbɛnni kɛ, kɔntɛ kobaw de tɛmɛna an ka faso in kɔnɔ yan, nka an tɛ sɛbɛnni kɛ dɛ. Min mana o bɛ n'i da caya ten k'a sɔrɔ i kan ka sɛbɛnni ka bila. Ɛ bɛn ka taalen filɛ nin ye, ne y'a to anw fana ka taa dingɛ kɔnɔ, a bɛna jɛni ɲininka, a bɛna bɔ a kunfɛ sa wa? A y'a filɛ sa kɛ, min kun y'a kuma fɔ ka a baara daminɛ, o ye Moro Kani Sise. Nka n'i yɛrɛ ma i bɛ ko kɛ maa ka jɛ kunfɛ, ko tɛ Moro Kani y'a fɔ, wa a dɔnni b'a la fana. Nka ho ho in ka di maa caman de ye. Ɔ ne y'a dɔn, n'i de y'a to kotigiw ka sa, ko sinsinbaw ka taa dugukolo jukɔrɔ, k'i bɛna sɛbɛnni kɛ, nkalon caman bɛ k'a kɔnɔ dɛ. Bi de a kɛra ɲɛna, an yɛrɛ y'a kɛ tan, olu de bɛ yen hali bi, an bɛɛ ma ban. Nka taali daminɛna dɛ, taali daminɛna dɛ, taali daminɛna dɛ. Konare bɛ min? Ibrahim Konare, Konare, foli b'i ye, Ala k'i kaburu nɔɔrɔ. An ma kuma in jɔ yan k'a fɔ a y'a taasi, baaraw kan ka minɛ minɛ cogo wɛrɛw la sisan, yanni ka a sinsinbaw n'olu ka ban dugukolo kɔ kan. An ni minnu ye taama kɛ nin ye, kelen taara ka ban, n'o ye Sidiki Dunbiya ye, ne taalen bɛ san 4 ɲɔgɔnna bɔ sisan. Tɔ tora ne ni Abudurahamani de ye. Ɔ fɛn min lakale ka di o y'o de ye, nka ni dugukolo donna an ni ɲɔgɔn cɛ, ɲɛ t'o la dɛ. A ye yɛlɛma ee, mɔgɔw bɛ wele la dɛ. Ɛ olu ma a ti mankan ti bɔ. Nɛgɛjuru ala bilalen don. Awɔ, salamaleykum. Ɔ u ma dɔ kɛ. Alhamdulilah, ka wele ka bɔ min? Sɔn. A ma don min. Ɔ min ma dɔ mɛn tile na dɛ. Aa tile na dɛ, inshallah, bisimila. Ɔ san. Kulubalikɛ, i se. Inshallah. Awa, an ce. Alhamdulilah. Ala ka tafsiri taa ɲɛfɛ. Ami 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 ami. Ala ka tun kɔmɛ jira an na. Ami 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 ami. Komi karakan fo sɔn. Inshallah, ka bɔ san dugu jumɛn na? San san Sangaso Pure. Aa Sangaso. Pure Pure. Pure Pure. Aa Sangaso Pure. Inshallah, madome. Aa Ala ka dugawu minɛ. Ala ka sini jira an na. Jazakumullah. Amin amin. Aa an ye tafsiri lamɛn kosɛbɛ koyi. A diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ de. An bɛ bɛɛ fo. Alhamdulillah. Ala ka dugawu minɛ. Amin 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 amin. A ka dugawu kɛ, an ye dugawu kɛ aw ye. Inshallah inshallah. An bɛ san bɛɛ lajɛlen fo an balimakɛ tɔgɔ la nin waati in na, inshallah taala. Nɛgɛjuru halisa ala bilalen bɛ, bonya ani karama. Dɔ bɛ nɛgɛjuru la waati u bɛ yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan. 73 76 38 57, a bɛ se ka don o fɛ, inshallah taala. 73 76. Ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la yan fɛ. Salamu aleykum, salamu aleykum. Maaleykum salaam wa rahmatulah. A wele ka bɔ min? Abuwari Kulubali don Nanbaso. Aa Nanbaso, bisimila, fadal. A foli don. Alhamdulillah. An ye lamɛnni kɛ, an ye faamuya sɔrɔ. Inshallah. An bɛ to ka foli kɛ karamɔgɔ la, a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen. Inshallah, tulo b'a la. Ala ka sunkalo tɛmɛ hɛrɛ la. Amina amin amin. Ala k'an ka batow minɛ. Amina amin amin. Ala ka jamatu barika da. Amin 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 amin. Ne bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye. Inshallah, jazakumullah. Nin tun ye Nanbaso ye, Bilan mara. Awɔ. Bilan mara la, an bɛ Bilan n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo, inshallah taala. Nɛgɛjuru halisa labilalen de ye 76 30 27 33 walima 73 76 38 57. N'a ye wele kɛ nin na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. 73, 76. 38 57 insha Allah ta'ala. Ba ka ɲɔgɔn gosi gosi. Dɔ bɛ nɛgɛjuru la nin waati in na. Salamu aleykum. Alhamdulilah, ka wele ka bɔ min? Ka bɔ San Mantura. Ka bɔ min? Mantura. Mantura, bisimila fadal. San Mantura. Ami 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 ami. Baara taabolo ka ɲi kosɛbɛ. Inshallah. An bɛ dugawu k'a ye. Diyara n ye. Ala ka baara ta ko ɲuman jira. Ami ami ami. N b'a ka jigiya ne mago bɛ Janta yɛrɛ nimɔrɔ la. Ayiwa inshallah. Awɔ. Awɔ, a yɛrɛ tulo b'a la inshallah. An baraji. Manturakaw ko n'a bi Inshallah. nimero di k'a k'a fɔ bamanankan la ka cunjun. A b'a fɔ bamanankan la. Jɛnta i ɲininkalikɛbaa cayalen don, i fana k'i jija ka don. Salaamaaleykum. Wa aleykum salam, ka wele ka bɔ min? Bubakari Jalo Kulikoro. Ah Jalo, bisimila fadal. An ka mɛn lamɛnni na. Inshallah. An ye faamuliba de sɔrɔ. Alhamdulillah. N ka dugawu bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Inshallah. Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye. Amina amina. Ala ka sokɔnɔ tɛmɛko ɲuman d'an ma. Amina amina amin. An ɲɛminɛkaw fana ko k'u bɛ lamɛnni na. Inshallah. An ka foli bɛ Ture ye. Inshallah, u tulo b'a la. Ani Kondo ani Babilen Jara Siriki Jara. Allahu akbar, u bɛɛ tulo b'a la. An bɛ ɲamina bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ ɲamina bɛɛ fo. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Wa aleykum salam. Kula a n'a mara, an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na. Kula. Bɛɛ bɛ lamɛnni kɛ. Dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Bubakari Tarawele Kati. Salaamaaleykum. Aleykum salaam wa rahmatulah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baasi tɛ yen. Inshallah. A ka foli don. Ami ami ami. Abubakar Tarawele Kati. Inshallah. Tarawele. Awa. Sidibe. Alhamdulillah. Kami Kati an bɛ jamadenw ko bɛɛ lajɛlen fo. Inshallah, u tulo b'a la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mɔri Kulubali ani Abubakar Sidibe ani an ka misikala fɛn fɛn bɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Inshallah. Surtout n yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye kɔkɛ in na, i bɛ fɔra kosɛbɛ. Allahu akbar. Kosɛbɛ. An ka misikala fana ko ka foli lase an ma n'o ye Zakari Kulubali ye. Awɔ. Vraiment an bɛ dugawu ɲini aw fɛ, aw ka dugawu k'an ye. Allahu akbar. O sa ye tariku dɔ fɔ wɛrɛ min na n'o ye a fɛnɛ ye Mamadu Jawara. Awɔ. Aa cɛkɔrɔba limaniyalen don dɛ. Allahu akbar. Don o don a tɛ kalo kɔfɛ n'a ma moto ta ka bɔ Tɔni ka na misiri jɔtɔ la jɛ la turu cɛ ka taa Tamani. Allahu akbar. A o tɔgɔ bɛ to ka bɔ Abubakar Tarawele ne ko misiri lahala jumɛn na ala fɔ ne ye. Ne ko misiri la fɔ n ye dɛ. Ala ko misiri la ala ma kida la. Allahu akbar. Ala ka taa misiri la yɛrɛ bi a bɛ dugawu k'a ɲin'a la. Inshallah, amina amina amin. A tɛ cogo min sira ma ne wele misiri lahala la. Wallahi. Misiri la n b'a fɔ n ye. Wallahi. Vraiment an bɛ jamato bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ Mamadu Jawara ye. Inshallah. Mɔgɔ limaniyalen don. Inshallah. Vraiment a ka foli don. Ala yɛrɛ d'a ma. Amina amina amin. Awa. Tarawele. Jazakumullah. Jazakumullah, k'an bɛ Katika bɛɛ fo, an bɛ Demonko fo, ale bɛ Ala ka sabali d'an n'a bɛɛ lajɛlen ma. Ja kuma tigɛ o. Jawara, bɛ Jawara de ka foli la. Ni Jawara. Bɛnkɛ Jawara. N ka bɛnkɛ Madu Jawara. N kɛ. Alhamdulillah. K'an bɛ farada Kulubalikɛ fo inshallah. Inshallah. Dɔ bɛ nɛgɛjuru la nin waati in na. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Keyita Kɛnɛ i ka foli bɛ yen Kati. Salamu aleykum. Umu Jalo, Umu Jalo i ka foli bɛ yen. Wa min ye nɛgɛjuru ye halisa a labilalen bɛ ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la yan fɛ. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Inshallah, bisimila. Ka wele ka bɔ min? Ka wele kɛ ka bɔ min? Ka bɔ min? Buguni Buguni. Buguni, bisimila fadal. Voilà, Burama Keita. Voilà, i bɛ kan kɔrɔta. Voilà, an bɛ Awɔ. Voilà, Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan. Awɔ. Voilà, ɲininkali kelen de bɛ ne fɛ. Awɔ. Yali a bɛ fɔ ko ni mɔgɔ sugora Ala kira la kisi ni nɛɛma b'a ma ko sitanɛ tɛ se k'a yɛrɛ kɛ Mahamadu ye. Awɔ. Ɔ ko o b'a jira ko i ka alijinɛ kɔnɔ i tɛ ta kunnagoya kan quoi. Awɔ. Voilà, bon ne tun bɛ fɛ k'a dɔn. A dalilu ta yɔrɔ dɔ bɛ kuranɛ fɛnɛ la k'a dɔn quoi. Awɔ. Voilà, o de ye ɲininkali ye. Salamu aleykum. Wa aleykum salam, jazakumullah. Ale ka ɲininkali sitana b'a yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ mɔgɔ dɔ ye. O dɔ bɛ nɛgɛjuru la nin waati in na. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Ka wele ka bɔ min? Bon, ne bɛ Sangaribu la, mais n bɛ k'aw wele k'aw to centre commercial de la. Ah, bisimila, fadal. Ne tɔgɔ Saka Sherif Hayidara. Saka Sherif Hayidara. Ɔ, mais aw ka ne kɔni depuis RFI taara aw ka Amadiya radio o de kɛra ne ka RFI parce que ne b'aw ka tafsir lamɛn san 12. Allahu akbar. Abubakar Asan Sanogo, Ala ka lahara sɔn sumaya ye. Amina, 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 amina. Umar Muhammad Kulubali, i Ala ka hinɛ i bɛnkɛ la. Amina, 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 amina. N'a y'a bɛnkɛ ka kuma fɔ waati waati, e ne bɛ ɲɛbɔ fɛ, ale y'i diyagoya, Ala y'a bɛn bɛnkɛ ɲuman ma, bɛnkɛ in kan ka fo fiyewu. Inshallah. Aa, an tɔ mɔgɔ man diya bɛnkɛ ko la dɛ, mais ale bɛnkɛ ninnu, aa vraiment Ala ka lahara sɔn sumaya, Ala ka kɔ barika. Amina, amina, amina. Ala ka diinɛ sabati. Amin, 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 amin. Ko a ni ce diinɛ walawalali la. Inshallah. Aa, i yɛrɛ ne yɛrɛ n bɛ ne ka Sidibew de bɛ i fo Sibelaka ninnu ka kow man ɲi. Aa. Ayi, mais n bɛ e fo parce que e b'i ka mɔgɔw fɛ kosɛbɛ parce que waati bɛ bɛ ɲɛna kaba foli kɛ. Awɔ. Ala ka ko bɛɛ nɔgɔya. Amina, amina, amina. Ala ka silamɛya jigi. Amina, amina, amina. I b'a fɔ a muso, ne yɛrɛ faso ye Kankan de ye. Aa, yɔrɔ jumɛn? Kankan. Kankan. Laginɛ. Laginɛ mara, inshallah. Kankan. Bon, parce que mais n mɔnna yan bɛnnakaw bolo, donc n kɛra malien ba sababu la quoi. Aa, i kɛra malien ba sababu la. Voilà, so ne yɛrɛ bɛnbakɛ fa tun ye Cheikh Fantama de ye, Kankan Seguba. Allahu akbar, Allahu akbar. O tulomasama de ye ne ye. Allahu akbar, Allahu akbar. Ala ka ko bɛɛ nɔgɔya. Amina, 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 amina. Ala ka dɔ wɛrɛ yira an kɛnɛ la. Amin, amin, amin. Bɛɛ cɛ sira ni tɔw bɛɛ fo. Inshallah, bɛɛ tulo b'a la. Jazakumullah. K'an ka tɔgɔ fɔra o b'an hakili jigin k'an ka Seguba la, olu bɛɛ Ala ka dankelenw ye. Ah, o mɔden dɔ don wa? Masha Allah. Ah, alhamdulillah, o kan ka sɔrɔ tulomasama ye. An bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'u dayɔrɔ suma, olu ye baarabaw kɛ diinɛ kɔnɔ. Hayidara, jinkɔni. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. A wele ka bɔ min? A wele ka bɔ Kalabankɔrɔ, Ouattara don. Kalabankɔrɔ. Ouattara, bisimila, fadal. Alhamdulillah, ka Musa fo. Inshallah. A k'a ta kumaw na. Alhamdulillah. An bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo. Inshallah. Ko Musa ye kuma dɔ fɔ a ka kuma laban na, a ka kuncɛ kuma na tafsir kɔfɛ. Awɔ. Ko adamadenya donna cogo min na histoire k'a sɛbɛn. Awɔ. Ko missionnaire ka jateminɛ kɛ, u ka se ka hakili to nin ko la kosɛbɛ kosɛbɛ ka histoire k'a sɛbɛn quoi. Awɔ, awɔ, awɔ. C'est don min na ne olu tɛ an denw walima anw yɛrɛ bɛna waati min na an bɛna histoire ɲini, an b'a sɔrɔ histoire tununnen don. Inshallah. Voilà, ko a taa missionnaire tulo kɔ, u k'an jija cogo bɛɛ lajɛlen walasa nin histoire in sɛbɛn ka kɛ histoire cɛɲumanni ye. Inshallah. K'an b'u sɛsɛ, u ka dugawu kɛ ko ka dugawu kɛ e ni Jalo ye. Inshallah. Voilà, Ala ka lajarabi dɔ y'a sɔrɔ, Ala bɛ se k'a bɔ a lajarabi kɔrɔ cogo min na. N'Ala sɔnna, inshallah. Inshallah, k'an ka dugawu sɛsɛ kosɛbɛ sanga ni waati bɛɛ. Alhamdulillah. K'an bɛ sunkalo la ko Amadiyaw fana ka dugawu kɛ kalifa kosɛbɛ kosɛbɛ. Inshallah, tulo b'a la. An bɛ dugawu jaabi waati la. Awɔ. Inshallah. Inshallah, k'an ka dugawu caya kalifa kan nin waati la kosɛbɛ kosɛbɛ. Ala kalifa mɛn kɔrɔ, Ala ka kɛnɛya d'an n'a bɛɛ lajɛlen ma, ani baraji. Amin. Jazakumullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kirbe. A wele ka bɔ min? A wele ka bɔ fo, Abubakar Jalo. Ah, Jalo, bisimila. Ah, alhamdulillah, an tafsir la an faamuya ba sɔrɔ a la yɛrɛ de. Awɔ. An bɛ Ala deli yarabi ala ka. Amin, amin, amin. Ala ka kɛnɛya di u ta ma, Ala ka kɛnɛya di an ma, an ka se k'a lamɛn. Amin, amin, amin. Ala ka kunkolo tɛmɛ yira an na. Amin, amin. Ah, b'a fɔ, salamu alaikum. Inshallah, Jalo. An baraji, jazakumullah. Jallo, jazakumullah, ani baraji. Waati corona ko kana. Salamu alaikum, Kokaina. Sidibe. Ka wele ka bɔ min? Ka bɔ Kita. Ah, Kita, alhamdulillah. A kɛra tile fila ye mais an b'aw lamɛnna occupation don. Allahu akbar. Maa kelen fan bɛɛ tuma dɔ i t'i yɛrɛ sagoya la. Awɔ, tiɲɛ don. An ka jalsa kɛra k'an ka musokɔrɔba dɔ banabaatɔ to an kɛrɛfɛ, Ala ye ale ni ji dɔgɔya. Allahu akbar. An yɛrɛ seginna ka bɔ village la tilegan in na de janaza la. Allahu akbar. An bɛ dugawu ɲini Ahmadu bɛɛ lajɛlen fɛ, an ka dugawu kɛ an ka musokɔrɔba in ye, Alu Jawunɛ bamuso don, Asitu Tunkara. Allahu akbar. Kɛlen kɔfɛ, ka waleɲumandɔn foli di Ustazu ma. Awɔ. K'a ka tiɲɛtigiya segin an ma. Awɔ. K'a ka sabali foli fana di an ma. Awɔ. Ko ni maa min ɲinɛna kɔrɔlen kɔ, i man kan tɛ ka kura kɛ a ye. Awɔ. Wa ni mɔgɔ min ka tiɲɛ fana duuru sera, a fɔ a ye, a b'a fari foni a ka kɛwalew la. Awɔ. 2013 2014. Awɔ. Malien dɔ ye zikiri da Ustaz Umaru Muazu Kulubali la ni fangani barani ye. Awɔ. Ka adamaden dɔ défense ta ni o ye. Awɔ. K'a sɔrɔ Ustaz bɛ dakura min fɔra k'o de ye silamɛya don kun ye. Awɔ. A m'a fɔ ni a yɛrɛ kun ta ye. Awɔ. An y'a ye ɲinɛ, o tigilamaa kelen nana adamaden dɔ don silamɛ na, a tɛ tɛmɛ tile 3 kan. Awɔ. Ni kalimatu shahada ye, a ma sɔn ban ka dakura 6 min n'o fɔra kunun ja in na. Awɔ, awɔ, awɔ. A ma sɔn ban k'a sigi a nɛn kan. Awɔ. O tuma, Ustaz ka tiɲɛ seginna a tigilamɔgɔ ma. Ahan. Wa a ye anw fana tɔ lafiya. Allahu akbar. Ka Ahmadiyyaw bɛɛ lajɛlen fo, an tɛna maa tɔgɔ fɔ, mais bɛɛ k'a dɔn ko in bɛ taa laban an ka tiɲɛ ma. Awɔ, inshallah. Nka maa t'a fɔ ko Ahmadiyya ta ye tiɲɛ dɛ, nka maa b'i ta in bila ka Ahmadiyya ta de ta. Inshallah. Ala ka jamatu sinsin. Amin, amin, amin. Wulada la foli tun ye nin ye. Inshallah, jazakumullah. Ani Idrissa Orantiya Bamako. Inshallah, tulo b'a la. Kitakaw bɛ sangaw bɛɛ fo. Bandi don. Awɔ, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam, jazakumullah. Kitakaw bɛ sangaw bɛɛ fo yen, inshallah. Inshallah. Alhamdulillah, an bɛ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo. Min ye Ja kana kuma jɛ. Kasila ja. Dawudu Kulubali Sɔduru, an ka foli b'a ye jɛma, an bɛ jɛma bɛɛ lajɛlen fo. Salamu alaikum. Ah, bisimila. An ye tafsir lamɛn, an ye faamuya sɔrɔ. Alhamdulillah. Dugawu kɛ a baarako ɲuman a n'a kɛwale a n'a faamu, Ala k'o sabati an bɛɛ dusukun na. Amina, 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 amina. Aw yɛrɛ fo, i ni Usa ni Abubakar Sidibe ani missionnaire bɛɛ lajɛlen. Inshallah. N b'an ka missionnaire fo, Abdurahmane Sanogo. Inshallah. N'an ka membre tɔw, Musa Fane, Marigon Jara, Bagina n'a lamini, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Wa inshallah. Ala ka sunkalo timɛ d'an bɛɛ lajɛlen. Amin, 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 amin. An bɛna bato minnu kɛ, Ala k'u bɛɛ minɛ. Amin, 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 amin. Ala ka si ani kɛnɛya. Amina, amina, amina. Ala k'an yɛrɛ sabati an nɔfɛ sugu la. Amin, amin. Ja. Jazakumullah. Ja, u mɛnna nɔfɛ, ale ni Jingɔni. Mayiga. Ala, hali bi a tun b'a la. Jingɔni Mayiga. Waati nɔgɔyara, inshallah taala, an bɛ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, Bamakɔ a n'a lamini, maa maa kun sɔgɔlen bɛ radio Raba FM na, an b'u bɛɛ lajɛlen fo a ka lamɛnni na. Radio caman bɛ yen minnu sɔgɔlen bɛ an na. Salamu alaikum. Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan. Wala, e de a da ye. Salamu alaikum. Ka kuma teliya. Mayiga. Mayiga. Inshallah, jɛ Mayiga. Amin, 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 amin. Inshallah. An b'a fɔ sufɛ kolo fana ma, n'o kulubalikɛ fana ye Sidibe se ni hakili to suba kulubali fana na, Sidibe kulubali bɛ yen, suba kulubali bɛ yen. Allahu N'a akbar. barika Ala ye. Inshallah. Ala ka n'aw wasa. Amin, Ala ka amin. n'aw sabati. Amin, amin. Ka hɔrɔma ye. Dɔw barika kama. Wasalamu alaikum. Masha Allah. Mayiga wanda koyi. Jazakumullah. Eri koyi warima faaba. An ka dugawu bɛ ya rabbi, Ala ka jamana in suma, Ala ka bɛnkelema na. Amin, amin, amin. Sunkalo barika, kuranɛ in barika, tafsirikɛla bɛɛ, an ka dugawu b'a bɛɛ lajɛlen Amin, a n'a ka jamaw, a bɛɛ ka dugawu kɛ Amin. jamana in ye basigi la, kelenya na. Amin. Bawa Kante, Mamadu Fofana, Jisumu Sanaba, Awɔ. a ka foli bɛ inshallah Inshallah. taala. Jazakumullah. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, suma alhamdulillah, ni tun y'an ye tafsiru kɛnɛ kan bi, inshallah taala, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Nin bɛ dansigi kɛ bi tafsiru la an ka karamɔgɔkɛ a Sheikh Umaru Muazu Kulubali fɛ. Maa minnu b'a fɛ k'a lasɔrɔ, a bɛ se ka wele kɛ 76 30 27 33, 76 30 27 33. N'a ye wele kɛ nin na, ani karamɔgɔkɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, inshallah taala.